la barkada ka nema ni kisi ɲini ala fɛ a ka kɛ an ka cidenba kan na sodunkew na jɛɲɔgɔn ɲumanw ni maa o maa y'i sen da u sendano na ka taa se jɔ kɛnɛ ma ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin arajo ɲɛta lamɛnba cɛman a na musomanw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma anw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la an ka foli bɛ aw sɔrɔ ye ka foli ta ka ɲɛsin an jatigiw ma turew ani darabew jamanatigilakaw n'o ye ɲarelakaw ye ka foli ta ka ɲɛsin aw ma ko aw ni ce aw yɛrɛ ye mɔgɔ bɛ fo yɛrɛ baara la o k'aw ni ce ka foli ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔden minnu bɛ yen n'u y'u yɛrɛ fusaya suɲɛni ma n'u yɛrɛ fusaya bingani ma n'u yɛrɛ fusaya jamana foroba nafolo dunni ma k'u kɔgɔ disi da bajibaw kan k'u kɔgɔ disi da kwajibaw kan k'u kɔgɔ disi da sahara kɔnɔna na ka taa dahirimɛ ɲini cɛ caman bɛ mankan ci la Bamakɔ yan o caman ka du bɛlɛw bɛ ka bɔ kɔfɛla la dɛ siga t'a la dɛ nka ninnu de sɔnna nezi kɔrɔ ka wuli kabila bɛ se ka kunna wolo cogo di duw bɛ se ka kunna wolo cogo di an faw an'an baw bɛ se ka kunna wolo cogo di olu ka baara kɛra o de ye e ma ye Mali kanu bɛ ninnu na ka tɛmɛ anw kan wa olu b'a ɲini anw b'a dun an ye kelen ye wa an tɛ kelen ye k'aw fo aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la nin waati in na an ka foli bɛ se aw ma ko ani ce aw yɛrɛ ye ka foli ta ka ɲɛsin an ka diinɛ ɲɛmaaw ma karamɔgɔw wajulikɛlaw ka foli ta ka ɲɛsin u ma karamɔgɔkɛ ninnu jɔlen bɛ jɔyɔrɔba la dɛ mɔgɔ minnu b'i ka diinɛ kibaruyaw f'i ɲɛna diinɛ kibaruya tɛ dan diɲɛ don ma a bɛ taa lahara fɛnɛ sabu diɲɛ ye foro de ye n'i ye foro se samiya waati siga kɔni t'a la n'i ye min sɛnɛ i b'o sɔrɔ ɲɛfɛ nka karamɔgɔ ninnu de bilalen bɛ ka diinɛ ɲɛfɔ anw ɲɛna ka maaw wele ka taa Ala ma jɔn de bɛ yen jɔn de bɛ yen min ka kuma ka ɲi ka tɛmɛ maa kan maa min bɛ maaw wele ka taa Ala ma waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin nka maa tɛ den don ka don i yɛrɛ ma an yɛrɛ misiriwelaw fana b'a la dɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ tuma bɛ hayya ala sɔla hayya ala fala anw fana bɛ ka maaw wele dɛ ne hakili anw fana b'a la ma ka karamɔgɔw fo k'u barikada k'u ni tew yɛrɛ ye ko ala ka k'u ye baraji ye ala ka kɛ alijinɛ sara ye ka foli ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma finitigilaka minnu n'u sɔnna u ni k'u di jamana ma jamana in ko ka ca koyi wa jamana in den ɲumanw caman bɛ yen wa dɔw fana bɛ yen olu fana t'a ɲɛlen fɛ fiyewu jamana yɛrɛ sigi kama ko ye wa ne tɛma tun bɛ to k'a fɔ le Mali était lorsque les grandes nations n'étaient pas nin ye tiɲɛ ye dɛ Mali ye anpiribaw kɛ cɛbaw tun bɛ Mali kɔnɔ e m'a ye mɔgɔw bɛ k'u disi gosi bi ko Mali ye duguba ye k'an bɔra cɛbaw la an bɔra Bitɔn Kulubaliw la an bɔra Dajaraw la an bɔra Damankilenw na olu ye baara de kɛ aw ye mun kɛ anw ta tɔ tora dabiri ye n'i ye min ye mankan ci la ale ka worobinɛ datugura nka n'ale ta dayɛlɛ la a ye sabali jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ jamana bɛ gɛrɛ kɔnɔ a ma kan bɛɛ ɲɛna wa mun de ma fɔ nin kolonɛli ninnu ma diɲɛ kuma bɛɛ ma ta ka se olu ma wa k'u kɛlen don ka jamana kɛ kolonɛli bugu ye bi a bɛ cogo di olu da b'a la u tɛ kuma tugun u tɛ kuma bon ni jamana kɛra ten bɛɛ k'i ta ɲini bɛɛ ka jamana kɛ samasogo ye
ni min ga muru da ka di o ka tige ka taa an kana maga meta mini o de kama baara tɛ ka nɔgɔya ale bolo o nka n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan bi ale ka ko tɛ n'o tɛ a ye kuma na dɛ a ye fɛn caman fɔ dɛ walahi ne dalen b'a la n'a sɔrɔla k'a fɔ olu tun da tɛ ko in na bi san tun b'a sɔrɔ kelen n'o ka jamana ta k'a da u sanfɛ walahi sabu olu y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko lɛri kelen tɛ faralatɛmɛ fanga kundama kan a fɔra o bi ni n da bala sa n b'a kɛ cogoya min ka di ni jamana taabolo kɛra ten e ma jamana fanga yɛrɛ wa hali sariya ko kuma minnu bɛ mɔgɔw da bi ne kɔni hakili la aw minnu nana n'aw ko k'aw bɛ sariya labato n'aw ko ka jamana bila arayi kan n'aw ko Mali kura ko in tun kan ka daminɛ aw yɛrɛ de la n'i ye jateminɛ kɛ minnu bɛ yen ko jamana y'u kalan minnu bɛ yen ko jamana kɔnɔdenw ka lɛnpo n'u ka takisi de bɛ ka don olu ka kalo saraw la olu de kɛn bɛ bi jamana sariya sɔsɔba fɔlɔw ye parce que n bɛ jɔyɔrɔ dɔ la jamana bɛ ka pɛridi miliyari caman de la bi ni min ye mobili sɔrɔ pilaki tɛ k'a la assurance tɛ ta vignette tɛ ta visite technique tɛ kɛ ale bolo n'a ye min kɛ jamana kɔnɔ o de ka ɲi k'a daminɛ finitigilakaw fɔlɔ la olu caman ka mobiliw bɛ yen bi jamana kan ka min sɔrɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ don minnu bɛ ka jamana nafolo yurugu u kan ka bɔ bi nka ninnu fana bɛ ka jamana kumandiya a ka sɔrɔ ma ni maa min m'a fɔ i ma tiɲɛ fɔ ko in nɔgɔlen b'u fana fɛ yen koyi Union européenne tun b'a fɔ ko ka an ka kɛlɛkɛcɛw dateya dɔn wa fo bi e y'o da dɔn maa sera ka fɛn fɔ o la wa ko in kana kɛ bobɛrɛkɛ ye n'a ka fɛgɛ yɔrɔ min na a bɛ kari ye o tɛ jamana si jɔ an dun bɛ k'o de kɔlɔsi bi ko in tacogo la ni min b'a la don min na e ka ko bɛɛ ka ɲi n'e bɔra a la sa wulikajɔ bɛ k'i nɔfɛ o fana tɛ sariya ye dɛ o tɛ laadiriya ye ala ka hɛrɛ ka ɲi an balima arajo ɲɛ t'a lamɛnbaaw aw bisimila Donkuwari kɛnɛ kan an lamɛnbaaw aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw u ye lakali caman kɛ ka kɛ ni jamana faamaw bɛ wulikajɔ min na bi n'u ye bonya ta ka ɲɛsin au conseil islamique ka wulikajɔ ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ kumaɲɔgɔnw ka se ka sigi Amadu Kufa ani Yad Agali olu ni Mali faamaw ni ɲɔgɔn cɛ la kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ an balimaw ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka fangatɛmɛ fanga hukumu kɔnɔna ye a tun yira la k'a fɔ min ye transition ye a kundama kan ka jɔ kalo 18 bɔɲɔgɔnko nka an bɛ waati min na i ko sisan a kumaw cayalen bɛ kosɛbɛ minnu ka nin dunga ye k'a fɔ transition ka taa fo kalo 18 sanfɛ dɔw fana kɛn bɛ k'u kantigɛ da yira k'a fɔ transition dan ka to kalo 18 ma kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ an lamɛnbaaw fo ka taa bila Faransi kɛlɛkɛcɛw olu bɛ wulikajɔ min na an ka jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ u ye kojugu kura wɛrɛ kɛ tuguni ka da u ka wulikajɔw sen kan Gawo yɛrɛ maraw kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ an lamɛnbaaw fo ka taa bila baarakɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn min bɛ jamanakuntigi yɛrɛ tɔgɔ la wala min sirilen bɛ jamanakuntigi la n'u b'a fɔ sécurité d'État jamana faamaw kɔni kɛn bɛ bi ka hakilina dɔw ta ka ɲɛsin a ma ka se ka yɛlɛma dɔw don a ka baaraw tacogo ani a tɔgɔ yɛrɛ fɔli la kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ nin de ye Donkuwari fanba ye min bɛna labɛn ka lase aw ma a denkɛ n'aw badenkɛ Ibrahim Jawara nɛgɛ karafe u bɛ Isa Kulubali bolo Baba seereyaw fana bɛ yen olu bɛna da aw tulo kan inshallah an lamɛnbaaw nin tun ye Yusuf Toloba ye dɔgɔnɔw ka jɛrɛtɔnba min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ ko Dana Masago o ɲɛmaa don an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni sɛbɛn lɛnɛpana a ye a yira k'a fɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokara Mayiga ale ye jamana minisiri ɲɛmaa ye an bɛ waati min na i ko sisan an lamɛnbaaw aw bisimila kunnafoni sɛbɛn lɛnɛpana a ye a yira k'a fɔ Mali faamaw bɛ wulikajɔ la bi kɛra fɛn ye ni danayaw kɔni taara ka ɲɛsin a silamɛw ka jɛrɛtɔnba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ au conseil islamique ka yamara di a ma ka se ka wulikajɔ kɛ bi kumaɲɔgɔnyaw ka se ka sigi mafatigi jɛkulu minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka kɛlɛ kɛ ni alisilamɛya yɛrɛ tɔgɔ ye Yad Ali
Amadou Koufa o ni u ka kɛlɛkɛcɛw ka se ka sikafo kɛ ni Mali faamaw ye. An bɛ waati min na i ko sisan o baaraw kɔni bonya dara ka di au conseil islamique ma. Kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ko nka jagaserekanw kɔni bɛ ni kɔrɔfɔ ninnu kan min ye Mali yɛrɛ sigikan ye min ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i ta kɛ. U bɛ fɛn min wele faransikan na ko laïcité ani sariya ko kuma min bɛ ni marifatigi jɛkulu ninnu fana da o fana ye kuma minnu ni o ye tirin bilenman kɔni ye ni maga tɛna se ka kɛ o la cogoya si la. Kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ bi jamana kɔnɔ n'o ye lakanabaliya nasira ye, n'o ye maafa juguw ye, n'o ye ka duguw jeni dan ka se ka si o la cogoya min na. Ka kɛ ni Abdoulaye Jara ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ tarata tɛmɛnen min ye minisiri min bɛ yen ni ale ka baara bɛnnen bɛ ka ɲɛsin diinɛko ani batokow ma ani an ka laada koɲɛw gouvernement ka yamaruya kɔnɔ ale kɔni ye nin bonya ta ka ɲɛsin Mali alisilamɛw ka jɛrɛtonba ma ni a ɲɛmaa ye bi Usmane Madani Haidara ye ka se ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen bi ni olu bɛ ka alisilamɛya kɛlɛ yɛrɛ wele u yɛrɛ la ka kɛ ni waati tɛmɛnenw ye jamana faamaw tun ye sigikafɔ dɔw sigi bɛɛ fɛn min wele faransikan na ko dialogue national inclusif o kɔnɔna na sa laɲini dɔw tun sabatira ka kɛ ni desanburu kalo san 2019 bɛɛ tun bɛnna a kan ka fɔ sigikafɔ ka se ka sigi maliden minnu bɛ Mali kɔnɔ n'olu ye marifa ta jamana yɛrɛ juguya la k'u bɛ diinɛ kɛlɛ de kɛ laɲini ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka se ka sigi nka a bɛ kɛrɛnkɛrɛn maa minnu bɛ yen ko malidenya de b'u la maliden sɛbɛn de b'u la o sigikafɔ de ɲininen bɛ ni waati ninnu kɔnɔna na maa o maa bɛ yen k'e tɛ maliden ye ko maliden sɛbɛn t'i bolo e da tɛna don nin sigikafɔ in na cogoya si la. Kunnafoni sɛbɛn a ye a yira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ kɔni pereperelatigɛw dira ka kɛɲɛ ni ntɛnɛn sufɛla ye ka taa don araba don yɛrɛ la octobre kalo tile 19 san 2021 an ka dolanci kɛnɛba min bɛ yen n'u b'a wele ko stade du 26 mars min ye Usmane Madani Haidara ka mawuludu kɛnɛ min bɛ sigi kɔrɔfɔ in bɔra ka bin o kɛnɛ yɛrɛ sanfɛ a fɔra maa fɛ maa min ni ale yɛrɛ ka baaraw bɛnnen bɛ alisilamɛw ka jɛrɛtonba kɔnɔ ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ la n'a tɔgɔ ye ko Mofa Haidara ale de y'a kɔrɔfɔ bɔ ka bin a ka kuma dɔw senfɛ ka yira k'a fɔ yamara kɔni dira alisilamɛyaw ka jɛrɛtonba ma u ka se ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu bɛ yen bi ni o ye Amadou Koufa ye Iyad Agali fɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ kumaɲɔgɔnw ka kɛ u ni jamana faama ni ɲɔgɔn cɛ la jamana kɔnɔdenw bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ bi min ye lakanabaliya ye min ye ɲɔgɔn faga jugu ye u ka se ka dan sira la cogoya min na. Kunnafoni sɛbɛn a ko nin kɔrɔfɔ in kɔni pereperelatigɛra ka yira k'a fɔ maa fila kɔni taara u tɔgɔ ma minnu bɛ nin kulu ninnu ɲɛmaya la bi Amadou Koufa ale ye maliden ye Iyad Agali ale fana ye maliden ye laɲini kelen don cogo bɛɛ lajɛlen na bi olu de ka se ka kumaɲɔgɔnya gɛlɛyaw minnu bɛ yen bi olu ka se ka nɔgɔya cogoya min na. Kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ a bɛ waati bɔ ni au conseil islamique kelen a tun ye wulikajɔw kɛ ka taa ɲɔnɔ maraw la gɛlɛya minnu tun bɛ a donni kama min ye diinɛ kɛlɛcɛ minnu bɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ ani ɲɔnɔkaw ka se ka kumaɲɔgɔnyaw don u ni ɲɔgɔn cɛ la o tun kɛra fɛn ye fɛn min ni mankanw tun sumana fagaliw yɛrɛ fana tun jɔra nka o kɔfɛ sa a nana tila ka wuli tuguni ka fagaliw ani lakanabaliyaw maaw ka forow ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni don galama la nka an bɛ waati min na sisan kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ nin kuma bɛ ka fɔ waati min na o y'a sɔrɔ gɛlɛyaw kɔni caman bɛ Mali ni Faransi yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la sabu Faransi kalikan de ye k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw kɔni tɛna kɛ cogo si la marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka alisilamɛya yɛrɛ kɛlɛw ta ka da u kɔgɔdisi kan ni jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ Faransi faama ka kɔrɔfɔw la a y'o pereperelatigɛw di wa a y'a yira k'a fɔ min ye olu ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen na gɛlɛyaw kɔnɔ ka na Mali dɛmɛ Mali ka kɛlɛ la olu tɛna sɔn abada olu ni ka bon ni maa kɔfɛlenw fɛ Mali ka tila ka sɔn tuguni ka kumaɲɔgɔnyaw sɛmɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ la o kɔni ye fɛn min ni Faransi jamana tɛna sɔn o ma cogoya si la. Nin kɔrɔfɔ yɛrɛ bɔra Emmanuel Makɔrɔda ka kɛɲɛ ni fanga firiko filanan min kɛra mɛ kalo tile 24 san 2021 waati. Kunnafoni sɛbɛn a ko pereperelatigɛ min kɔni bɛ ka fɔ nin kɔrɔfɔ in kɔnɔ min ye k'a fɔ ko ka Mali kɛ sariya jamana de ye sariya de ka boli n'o ye alisilamɛya sariya ye o kuma kɔni ka bɔ a la cogo bɛɛ lajɛlen na
wa Mali ka laïcité ko min be no ye ka fo bela jilen ki I sako ke be ki ka bato ke tuka min kadi ye o fana kuma ye ni magatena se ka ke o la cogo sila o beto anola na boro la sa kuma ɲɔgɔnyaw kɔni bɛ se ka kɛ cogoya jumɛn na bɛn ani keleya bɛ se ka sabati cogoya min na Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant an balimaw ka kɛɲɛ ni kuma ninnu ye dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na an ye a kɔrɔfɔw latɛmɛ min ye général Ila Sise ye ale tun ye kɔrɔfɔ dɔw fɔ a kan k'a yira k'a fɔ min ye Amadu Kufa ye olu tun ye bataki ci a ma k'u bɛ fɛ ka kuma ɲɔgɔnya a kumaw kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ ka taa waati yɛrɛ ni a cogoya kama min ye nin kuma ninnu ye kabini san 2000 ni san 15 waati a kɔrɔfɔw tun ɲinina jamana kɔnɔden dɔw fɛ munna an bɛ jamana to yen ta an tɛ se ka kuma ɲɔgɔn samati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ la ka kɛɲɛ ni san 2000 ni san 17 ye min ye janvier kalo dɔ ye an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ n'u b'a wele k'a fɔ MOK Gawo kan kɔnɔ ye wulikajɔ kɛbaaw olu taara bin ni yɔrɔ kofɔlenw kan kɛra sababu ye ka Mali kɛlɛkɛcɛ caman kɔni bɔnɛ a nin na o hukumu kɔnɔ min y'an ka politikimɔgɔw ye olu farala ɲɔgɔn kan a don kama majorité ani opposition ka t'u ka dusumakasa yira an yɛrɛ fana tun bɛ a kɛnɛ kan hakilila juguw don a ka kan politikimɔgɔw ka hakilina ye min ye nin ko in kan maaw ka se ka faamuya sɔrɔ a la nɛgɛ kɛrɛfɛ an ye ɲininkali minnu sɛmɛ politikimaaw la a don kama Tereta tun bɛ yen Sumaila Sise ala ka hinɛ la ale fana ye hakilina di a la fo ka taa bila Musa Mara Modibo Sidibe ninnu bɛɛ y'u fɛla di a kɔrɔfɔ in kɔni kan nɛgɛ kɛrɛfɛ n'a sɔrɔ kumakan ninnu labɛnnen don I b'a da ye lamɛnbaaw ka se ka faamuyaw sɔrɔ a la hakilina jumɛn nana ni nin lajɛ y'aw bolo non je crois que min kɛra Gawo kasara min ye a sera maliyɛnw bɛɛ ma politique ko t'o la tiɲɛniba de kɛra malidenw de sara malidenw de bɔnɛna u ni na malidenw de b'a la k'u bɛ Mali défense ta k'u bɛ lafiya ɲini Mali la olu de bombe ser'u ma k'u bɛɛ fatu Gawo n'i bɛ Mali fɛ n'i bɛ malidenw fɛ I tɛ se k'i sigi k'a fɔ ko t'i ka problème o de kama opposition yɛrɛ réunion kɛ fɔ ko n tɛ se ka bɛn ten f'an k'an jija an ni majorité an bɛɛ k'an dalajɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a yira maliyɛnw na ko Maliko de ka bon ni fɛn bɛɛ y'an ma Maliko ka bon an ye ni fɛn bɛɛ ye o kɔrɔ ye k'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka sira ɲini Mali bɛ se ka dilan cogo min na Mali bɛ se ka kisi cogo min o de y'a kɛ bi an bɛɛ dalajɛra aw y'a ye opposition majorité an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an bɛɛ y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma politique ko t'o la tuguni an bɛɛ de bɛnnen don pour que jamana in an bɛ se k'a bɔ cogo la cogo cogo an k'a bɔ ten kɛlɛmisɛnw cayara ka ko dɔn ɲɔgɔn na cayara bi na Mali ko de don n'i y'a ye i bɛ fanga ɲini n'i y'a ye i bɛ politique kɛ c'est que jamana de b'a nɔ na jamana gɛlɛya bɛ Mali la bi kosɛbɛ o de y'an lase yan bi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'a lajɛ kow bɛ dilan cogo min na maloya t'a la min ma ɲɛ an k'a fɔ ma ɲɛ ni sira kura bɛ yen an k'a lajɛ sira kelen sɔrɔ la an bɛɛ ka tugu o kɔ pour que jamana ka dilan vraiment o de y'an lase yan hakili ɲuman o de ye opposition lase yan pour que jamana in ka dilan cogo min président ka maa minnu bɛ ka nin waleya ninnu kɛ u bɛ ka tɔgɔ da silamɛya de kun an dun b'a dɔn jamana in ye silamɛ jamana ye diinɛ ɲɛmɔgɔw fana bɛ yan est ce que a ma kan bi ani maa ninnu fana ka se ka sigi ka fɔ ka bɛn kɛ dɔɔnin wa non je crois que bɛɛ b'a dɔn nin tɛ silamɛya ye an bɛɛ ye silamɛya tɛ nin ye silamɛya bɛ muɲu silamɛya la an bɛ ko dɔ ɲɔgɔn ta la donc nin tɛ se ka kɛ silamɛya ye ninnu bɛ fɛn wɛrɛ de ɲini ninnu bɛ fɛn wɛrɛ ɲini Mali ye silamɛ jamana kɔrɔ de ye mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko jɛnɛ bɛ yɔrɔ min na Tumutu bɛ yɔrɔ min na ɲɔnɔ bɛ yɔrɔ min na ɲoro yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ko silamɛya to jamana ko k'an k'o kuma bila kɛrɛfɛ nin ye maajugu ye an kan k'u kɛlɛ nin ye maajugu ye an kan k'u kɛlɛ mais mɔgɔ si kelen kelen tɛ se dɛ fan bɛɛ de kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que an ka kɛlɛ maliyɛnw bɛɛ de kan ka wuli ka fɔ ko nin y'an bɛɛ de kungo ye nin kɛra Gawo a bɛ se ka kɛ Kangaba a bɛ se ka kɛ yɔrɔ so a bɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ Mali la a sera yɔrɔ bɛɛ yɛrɛ a sera yɔrɔ caman de kama an kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fɔ vraiment an tɛ se ka nin continuer tuguni plus jamais ça an kan k'o de fɔ donc vraiment an ka silamɛya bɔ nin na silamɛyaw bɛ yan silamɛ diinaw bɛ yan diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ yan u bɛɛ b'an kɛrɛfɛ yan u bɛɛ ko ko nin ko in tɛ se ka laban nin kɛra jamana fɛn o fɛn na jamana ma dilan ka nin tɛ silamɛya ye ale ka nin mabɔ an na kojugu ka mabɔ an na poyi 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 ba ka se k'o de fɔ k'a fara i ka kuma ni lajɛ min filɛ nin ye an ma wele bila Ibrahim Boubacar Keita ma sabu an m'a ye kɛnɛ kɔni kan nin waati in na non je crois que an ye parti politique de an ye parti politique la majorité bɛ de le président y'an bɛɛ de ka président ye a nana yan a ŋaniya bɛ yan a ma na yan a ŋaniya bɛ yan je crois que an bɛ baara kɛ jamana bɛɛ de ye mɔgɔ kelen mais Ibrahim kelen tɛ mɔgɔ ye min tɛ yan o maliyɛn caman bɛ
olu se mo se ga sen mais hakili dugu ta chiffre en fait ni a ibri ma se peut-être ga dibunelo ou bien ko wala ba ko fait mais je crois que c'est basi o to kuma jugu ye to ko jugu ye fe alors na pas la je na pas du même faire na pas mimbe enfant fait malien kan ka ñuron retrouver de kasigi ka kuma parce que anye mi fo opposition na c'est que kuma de mo ni ñuron ci majorité du gouvernement buta ke c'est opposition associée fo la angu mangote là-bas parce que jamana de turum na ko kene hakili gele mo la hakili fla mo chama hakili chama en kan ka hakili chaya de pour ganga solution sur le problème ni hakili ma chaya en sega bola sega ke fanga finga zan sega ke hakili bene durant des années durant des faits ambe de kanga c'est ambe de kanga c'est plus que baraka voilà merci. Laini ni kone mi dɔrɔn k'a yira ko maliyɛn miliyɔn 18 miliyɔn 19 minnu bɛ jamana in maliyɛn minnu bɛ jamana in kɔ an bɛɛ de ye kelen ye ni jamana bɛ bolo la ni jihadi ye jamana sɔrɔ maliyɛn bɛɛ de ye kelen ye majorité t'a la opposition t'a la parti politique t'a la société civile t'a la an bɛɛ k'an fara ɲɔgɔn kan an k'a fɔ ko anw bɛ mali ko de la anw bɛ mali ka lakana de ɲini anw bɛ mali dɛmɛni de ɲini filanan ye min ye fɛn fɛn ye binkani ye tiɲɛni ye ka maaw ni kɛnɛ karaba ka b'o la an t'a la an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini donc an b'a ɲini minnu ye binganibagaw ye halisa u ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔ an tɛna se k'u toléré cogoya si wa u ni kɛlɛ fɛn fɛn ka kan an b'a kɛlɛ kɛ ni ala sɔnna hali ni an maliyɛn bɛɛ de bɛ taa da fɛ ni ala sɔnna an b'a kɛlɛ kɛ filanan ye min ye maliyɛnw ka laɲini ɲɛmaaw ka laɲini ye min ye bɛn ani karama an bɛɛ b'o de ɲini foyi de tɛ se ka kɛ ni bɛn ni karama tɛ foyi tɛ se ka kɛ fo mɔgɔw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc an bɛɛ bɛ yan an bɛɛ bɛ o de soutenir an ka don o la an ka don sira fɛ pour que jamana ka se ka o ɲɛta an b'o fɛnɛ de ka sɔrɔ wɛrɛ président yɛrɛ tun ye taama kɛ ka taa Gawo i ye waatinin kɛ yen nɔ i kumana insécurité ka Gawo kosɛbɛ jamana bɛ yɔrɔ min na bi est ce que a man kan ni dimɔgɔ minnu bɛ jamana kɔnɔna na an k'u fana wele sa an ka sigi ka fɔ ka kɛ dɔ ka bɔ ni fagaliba ninnu n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔw wele i n'a ka sigi c'est que fɔlɔ ye min ye o b'a sɔrɔ o tigi ka laɲini yɛrɛ ye bɛn jadimɔgɔ ninnu ka laɲini tɛ bɛn na an ka tiɲɛ fɔ olu ko de ko olu ka hakilina fo bɛɛ ka taa o sira fɛ sinon bɛɛ si ka tunu o de y'olu ka hakilina ye donc maa ni o maa sugu tɛ sigi a fɔ kɛ kuma tɛ ka bɛnkan kɛ filanan ye min ye an ka jamana kɔnɔdenw tɛ o a caman t'o ye hali n'an ka jamana kɔnɔdenw donna la olu donna la kɔfɛ et puis olu donna la sira caman de kan an ka dɔn nin ko in ye min ye fo an ka kɛlɛkɛdenw an k'u soutenir an ka minɛnw d'u ma u k'u ka baara kɛ an yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ ka don a ko la parce que n'i ko k'i bɛ terrorisme kɛlɛ sisan a bɛɛ tɛ armée yɛrɛ renseignement n'o ye kunnafoni ɲuman ka sɔrɔ fan bɛɛ fɛ ka di mɔgɔw ka se k'u ka baara kɛ mais jamana kɔnɔdenw fɛnɛ bolo ka to ɲɔgɔn bolo u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka daminɛ politique mɔgɔw ka taa se fo bɛɛ ma o daminɛtɔ de filɛ sisan an b'a fɔ ko alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ nin ka kɛ ɲɛtaga ye mɔgɔw filɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na majorité ni opposition dugumala la fan bɛɛ fɛ mɔgɔw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni mali de bɛ bolo la ni mali ko de bɛ sen na je crois que hakilina in ye hakilina ɲuman ye an bɛ majorité ɲɛmaaw ni opposition ɲɛmaaw fo an bɛ société civile fo an b'a fɔ n k'an b'u kɔ ala sɔnna wa ni ala sɔnna fɛnɛ jamana in a bɛ ɲɛtaga sira ta ni ala sɔnna a bɛ gɛlɛya dɛ nka a bɛ ɲɛtaga sira ta. e yɛrɛ ka ye t'a la yala ni jɛrɛ min filɛ na o bolo sɔgɔmada in na nafa bɛ se ka y'a kɔ. a nafa fɔlɔ ye min ye o ye jamana kɔnɔdenw bolo ɲɔgɔn bolo komi n y'a fɔ cogoya min na politique mɔgɔw bɛ bi na olu bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ majorité ni opposition yɔrɔ an bɛɛ b'o dɔn mais ni olu sera k'u bolo ni ɲɔgɔn ma k'a fɔ jamana de ko bɛ sen na an bɛɛ k'an bolo ni ɲɔgɔn ma ko la je pense que o ye hakilina ɲuman ye filanan min b'o kɔfɛ o ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ k'a dɔn tant que an b'an bolo ni ɲɔgɔn ma ko ninnu tɛ se ka ɲɛnabɔ donc an bɛɛ ka o sira ta nin tɛ président ko ye nin tɛ gouvernement ko ye nin ye mali ko de mali ka bon n'an bɛɛ mali ka bon ni gouvernement mali ka bon ni président donc ni mali ko bɛ sen na yɔrɔ o yɔrɔ la jamana kɔnɔdenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma a sira kan ne kɔni ka faamuyali la o hakilina ɲumanba de bɛna bɔ nin lajɛ in na a dɔw kɛ sini ma sinikɛnɛ ma an bɛɛ ka continuer a sira kan ni ala sɔnna. kɛnɛ sigi ka yira k'a fɔ mali ye kelen de ye minnu bɛ ka ɲagata ni fɛnw ta k'a ɲɛsin an ma e bɛ ko kɛ mali bɛ sɔn min mali tɛ sɔn o de y'a to an bɛɛ bɛ ka yira k'a fɔ ni terroriste ko ni jihadi an t'a la bi an t'a la sini an tɛ sɔn an ka jamana mɔgɔ tɛ nin an ka jamana mɔgɔ tɛ nin donc o bɛɛ an bɛ yan bi an bɛɛ mali an ko mali de an ma fɛn wɛrɛ fɔ dɛ an ko mali ni mali de don ka mali tan o la maliden bɛ ka wuli k'i jɔ o la k'a fɔ o tɛ bɛn an tɛ sɔn bi an ka ɲɔgɔn faamu dɛ an ye fanga sinamatɔn ye an bɛ kɛnɛ
kɛnɛ kan bi Mali kɛnɛ dun ka ŋaniya de ka fɔ Gao ko tɛ Bamako ko tɛ Kasaka ko tɛ Nika ko tɛ Mali bɛɛ bɛn de ka wuli ka yira maa ninnu na ka fɔ an tɛ jɛn n'a ye bi an tɛ jɛn n'a ye sini wa an bɛ wuli k'an jɔ an bɛɛ ɲɔgɔn fɛ k'u kɛlɛ. Est-ce que maa tɛ se k'a fɔ ko an ka sigi ka fɔ ka ni terrorisme ninnu fana ye. Ayi a t'o la fɔlɔ ka sigi ka fɔ ni terrorisme an t'o kuma la fɔlɔ an bɛ min na bi an tɛ sɔn nin de ma ka maaw fa ka maaw bulon tifun na ka jari wuli jamana kɔnɔ an tɛ sɔn ma donc an b'o de kɛnɛ kan bi k'an ban k'a yira ka fɔ a tɛ bɛn an ma an bɛ wuli k'an jɔ fana ka kɛlɛ an b'o de kɛnɛ kan bi. Kuma ka laban ji ka fɔ malidenw ka hakili sigi u ko hakili sigi bari an ka jamana an b'a fɔ cogo min na jamana lakolon tɛ an bɛɛ wulilen don k'an jɔ ɲangata ni fɛn ninnu an t'a la bi an t'a la an ka ko tɛ donc n'an bɛɛ wulila k'an jɔ k'an ɲɛsin a ma a ka ca Ala fɛ an b'a kɛlɛ ka bɔ. Merci beaucoup. K'a fɔ ko Ala barika la an tun hakilila minnu bɛnlen tɛ jamana kan bi a nana ye k'a fɔ u bɛɛ hakilanta ye kelen ye u bɛɛ cɛsirilen don fɛn kelen na a b'u lasira parce que u t'a fɔ de k'a fɔ ko n'u taara tiɲɛni kɛ fan dɔ fɛ mun kalifa yɔrɔ dɔ la bi u b'a faamu ninnu bɛɛ ye kelen ye nka a ɲuman ye min ye an tɛna se u la an tɛna se jamana bɛɛ la a ɲuman ye min ye an k'an sen bɔ a la donc o de kosɔn bi lajɛ in ne hakilila ko ba de don a tun ka d'an ye a jama ka caya ka tɛmɛ nin kan mais ko kɛra cogo min na an ka ye ɲɔgɔn an yelen ɲɔgɔn fɛ a bɛ caman hakili sigi donc o hakili sigi de ɲininen don k'a ɲɛsin jamana dɛmɛni ma jamana masakɛ jamana gouvernement dɛmɛni ma k'a yira k'a ye cadre kelen min bɛ yen ni jamana ka dɛmɛni bɛ se ka tɛmɛ o sira fɛ n'o ye accord pour la paix et la réconciliation ici du processus d'Alger an bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma dɛmɛ ka kɛ pour que o ka se ka ɲɛ sɔrɔ tuguni ni lajɛ in o de y'a kun ye ɲɛ b'a la an tɛ jalen don awa président minnu bɛ ka nin fagali waleyaw kɛ u bɛ ka ta ka da diinɛ de tɔgɔ la an dun b'a dɔn Mali ye diinɛ jamana de ye yala man ka diinɛmɔgɔw n'u ka se ka ɲɔgɔn ye ka sigi ka kuma ka fɔ ka bɛn kɛ ka fagali in dabila. Ne kɔni hakili la o sariya tigɛlen don a mɛnna o parce que diinɛmɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ min ma kuma diinɛmɔgɔ tɛ min ma kuma a filanan ye min ye e k'a lajɛ minnu ko k'u bɛ diinɛ kɛlɛ kɛ ka na Tombouctou ka na Musele ci ka na Ala ka maa ɲumanw dalen don ka t'u ka kaburu ci Tombouctou manuscrits n'o ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kuranɛ sɛbɛn a sɛbɛn fɔlɔ ka t'o labɔ k'u jeni ne kɔni b'a faamu k'a fɔ k'o tɛ diinɛ ko ye o ko wɛrɛ de donc o kuma an bɛ k'an ka faamuli kɛ ani diinɛ yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na diinɛ maintenant u bɛ se ka kɛ min nɔfɛ Ala kɔni de b'o dɔn mais hakilila u dogo diinɛ kɔfɛ o ye de vraiment ka dɛmɛbaga ɲini u yɛrɛ la n'o tɛ diinɛ tɛ ka d'a kan yɛrɛ ma an bɛ lajɛ fɛn o fɛn kɛ an bɛ kuma fɛn o fɛn fɔ an bɛ wale fɛn o fɛn kɛ an kɔni diinɛmɔgɔ de don Mali kɔnɔ diinɛmɔgɔ jɔn bɛ yen min ma kuma vraiment donc ka wale ninnu k'a fɔ ko olu ka hakililanta tɛ u sɔnlen tɛ n'a ye et puis ka wuli k'u jɔ fana k'u cɛsiri k'a kɛlɛ en tout cas a kɔni mana kɛ cogo o cogo an bɛ silamɛ diinɛ min na an ka jamana kɔnɔ o silamɛ diinɛ tɛ kɛlɛ wale min bɛ ka kɛ a tɛ k'o tɔgɔ fɔ ne bɛ se k'o dɔ fɔ kuma na wɛrɛ ani cɛ ni baraji. Sababu ne hakili la nin ye politikimɔgɔ kankaraw ye a donni kama olu y'u fɛla fɔ sabu an ka ɲininkaliw kɔni caman sinsira kumaɲɔgɔnya de kan marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen n'u kɛlen don ka silamɛya kɛlɛ ta n bɛ waati min na ko sisan ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ne hakili la aw ye faamuya sɔrɔ ka kɛ ni jamana ye sigikafɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ u bɛ fɛn wele k'a fɔ dialogue national inclusif o donni kama an ye Zahabi Ould Sidi Mohamed fana ɲininka yala nin kɛlɛ in bɛ cogoya min na bi waati ma se wa marifaw ka se ka bila wa an ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ wa min sɔrɔla ale fana da kɔnɔ an k'o fana lamɛn. tɔgɔ ye Zahabi Ould Sidi Mohamed. a bɛ tile damadɔni bɔ bi jamana faamaw tun ye dialogue dɔw sigi sen kan baaraw kuncɛ waati ye bi ye i ye mun faamuya baara taabolo la. ne ka bamanankan ce n'est pas très fort mais je vais essayer quand même de. ne hakili la ni ye ko ɲuman don parce que jamanadenw bɛɛ u sigira u kumana ni ye un grand progrès parce que c'est important u bɛɛ u bɛ Mali fɛ u b'a fɛ ka an ka jamana a ka lafiya sɔrɔ c'est très encourageant ni ye ko on peut que féliciter ça. n'i ye ko taabolo lajɛ an y'a ye ko kumaw cayara kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye élection législative ko ye an dun b'a dɔn jamana kɔnɔna na bi yɔrɔ dɔw bɛ yen hali maa tɛ se ka se élection bɛ se ka kɛ nin waati ninnu kuma cayara dialogue kɔnɔ kosɛbɛ. non élection bɛ se ka kɛ Mali bɛɛ yɔrɔ peut-être qu'insécurité bɛ yen mais an y'a présidentielle kɛ o bɛɛ participera hali Kidali mɔgɔw ninnu olu participera élection bon peut-être que élection fana législative la n'u kɛra certainement que yɔrɔ dɔ insécurité tɛ se ka kɛ mais par exemple n'i y'a cercle ta commune bɛɛ bɛ se ka commune caman bɛ se ka élection kɛ peut-être que dɔw tɛ se ka
qu'à élection, mais quand même, beaucoup peuvent faire des élections. Ce qui est mauvais, c'est le vide institutionnel. C'est-à-dire que le vide institutionnel, on doit tout faire au vide institutionnel. Voilà. Et puis, c'est pas parfait, on fera ça une prochaine fois. Mais le vide est mauvais. Accord électif pour comment fera. C'est même gros machin ma fille. Est-ce qu'il y a manga bi accord électif kake? Bon, il y a mo chama ma ninfo fam. Dialogue ama accord point d'obé. Pour que mo obé tigi pour discuter. Au dialogue ya. Au fana ade accord là parce que article 65 ako na parti pas pour gouvernement ou bien na on va faire kasegi point d'eau là. Ou bien kake à travers article 65. Au des fois. Donc moi je pense que c'est une bonne chose. Quand il y avait commission dans la mime salike mune marfata parce que marfa ou bla. Amero mena ni mofti maralage. Dialogue nkanga sigi bi kasro. Plan munbe ani dongono munbe marfa bolu ko luma ya kena kawa. Krenkene ala amaru kufa yadi agali. Est-ce que tu ko to kaje? Bon, malfa ko ni oui, passage obligé. La pierre tu sais kake na moro malfa c'est impossible. Bon, abina ke to mena peut-être que ko kambola je. Anno yo sona kamalfa. Mouvement mouyasi. So fana uko ubeseral. En tout cas, badoka na malfa madi la piati. Mouvement munu rala ni barainga no yesema ni plateforme. E akilla idalemba la kafoko ni barain una kwe tiensira kawa. Ah si. Ube rapport là. Parce que una na misiliba la we ya pas deli après c'est même rodo bora kafoko olumuchi. Yala hote la fia foli. Moko bébé la fia. Mais en général, ebe moko kele oufla soro ube mangake. Mais c'est pas important. Ce qui est important, c'est que la grande majorité oublie la fiable. Voilà. Et il faut toujours être optimiste. Fidel Gamou Baby, lui il fait là où parce qu'il y a la région oui, même Malien dit que c'est Kidal Halbi. C'est que c'est Ambe Barara. Parce que mécanisme opérationnel conjoint, pas pour moi, à composer un mouvement moro, ani fama. Le mécanisme, c'est que c'est Kidal Halbi, c'est que pas pour armée de constitution. Ok, merci beaucoup. Bon, ne akila ye famia usoronina. Kuna fundi sebe le nepana aye aira kafo minye Francis keleketche munumbe anfea jamana korofea fanfe uye walia chejugu doke wati temenuna minye musulaka doye ashibeti jo santan ani sababonyongo kuna fundi sebe ngalakela ako ni marfatiki jekulu kakenu ka wulika jodoye gawere mara kononana min benan tene octobre kalo kletan ani segin temene samba flani samuga ani kele wulika joyen koni tumbe ka nyesi tieni kele jekulu de ma kuna fondi sebe ka lakalina ako andeba jekulu mun bebi no ye Francis kele ketoye wulika jo sembe sa unana mugu koni ti demseni musolaka dola min siye santan ani saba bonyonko ka kayani masire job aleka fasiriye aye ayira kafo eta major français oye kuna fondo furubaya kaira kafo uluka kelekecheu ani mali kelekecheu me munumunu salo dola gawere marakono gosi laminuna kaira la kafo uye mafla bonyongo koniye moto doka maramafon tumbu ubulo ka wulika jota kanyesi ni mafla nunu konma kuna fondiseme ka lakalla ayira kafo ni mafla nunu somenen ko kafo Francis kelekecheu ni mali kelekecheu be ka ulu de gwen uye bolifen koni bla ka do tu kononana ka se ka unyama dugosa kunafondi sebe ayira kafo okumu kono miye ni kelekece nunu ye uka nyini konana bosa madoka mami ni ani kelekece were chetumeta metri kemefla bonyongola ulu koni ma ako nyini sirawore ukoni fe uye mugu wuli ni tigra mogola kasinga abone anina oronimbe umma dolenko alasa unana don kafo niye musolakade tire beti jo santan ani saba bonyongo nga Francis kelekece ka nyama so uma prepela tike badi ni korofo inkoninka funi yere bora ka bin uka kibara diso mimbe nuwa wule ka fo le monde ale kuna funi furubaya ayira ka fo ni ma ko foli fatulen ko mo ni nana alage na sola ka fo udonro be ala mashima soro min sera ka fo ko ale donro be ala okumu kono sa laini koni kera kani ma kufulen konta kata ajanaja baraw bela jelenke afondi sebe ayira kafo ni koni kera gele abaye nga wire priplatige mindi kaira kafo sekasekalu oluvena daile
nin ko in kɛra cogo di sabu n'i ye a ko daminɛw jateminɛ maa 2 de tun bɛ bolifɛn sanfɛ olu sirankojugu ye bolifɛn fili k'u yɛrɛ ɲini u yɛrɛ ɲinitɔ sa ninnu ka ɲinini senfɛ a nana bɔ ni maa kofɔlen kɔni kan ka se ka o fana bɔnɛ a nin na ka sɔrɔ u ma a ko yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ ka a faamuyaw sɔrɔ a la kunnafoni sɛbɛn a ka lakali la a ko n'i ye nin kɛlɛ ninnu jateminɛ musolakaw olu ka gɛlɛyaw sɔrɔ man di kosɛbɛ faransi kɛlɛkɛcɛw olu ka fɛlɛbɔli kɔni senfɛ nka n'i ye jateminɛ kɛ nizeriya yɛrɛ kɛlɛbolo min bɛ yen ni o ye boko haram ye olu kɔni ka wulikajɔ senfɛ olu tɛ maa si bɔ maa la musolakaw fara cɛlakaw kan n'u ye maa o maa sɔrɔ u bɛ se ka dankari i tigilamɔgɔ la ka kɛ ɲininikɛsoba min bɛ yen ni olu ka ɲɛɲini bɛnnen bɛ lakanakow kɔni ma u bɛ fɛn min wele k'a fɔ institut d'études de sécurité olu ka sɛgɛsɛgɛli dɔ senfɛ ka kɛ ni san 2016 waati ye a ko gɛlɛyaw kɔni caman kɔni bɛ faransi kɛlɛkɛcɛw olu ka nin fɛlɛbɔli ninnu senfɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ ka kɛ ni san 2018 avril kalo dɔ la yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ Supercamp de Tombouctou wulikajɔ kɛbaaw kɔni nana wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin casque bleu mɔɔw olu ka jɛkulu dɔw ma Mali yɛrɛ kɔnɔna na ani faransika kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yan a kɛra sababu ye muso kelen tun bɛ yen ale tun bɛ ka bolifɛn dɔw boli bolifɛn min ni bɔmujugu ni manamafɛnw tun bɛ a kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakala a ko ka kɛɲɛ sa faransi kɛlɛkɛcɛw u ka dansago wale min bɛ kɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna na hakililajigi la nin kɔni ye a siɲɛ fɔlɔ ye faransi kɛlɛkɛcɛw ka jɔngala fɔ k'a fɔ u ye maa min bɔnɛ a nun na tiɲɛna a kɛra fili kɔni ye sabu ka d'a kan u ka dansago walew kɔni cayara kɛlɛ hukumu kɔnɔ an ka jamana in yɛrɛ kan kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛn a ko an bɛ se ka jateli kɛ a la min ye maliyɛn funankɛni maa 6 bɔɲɔgɔnko marisi kalo dɔ senfɛ dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko talatayi faransi kɛlɛkɛcɛw ye dankari wale kɔni ta k'olu sɛgɛrɛ ka u bɔnɛ u nin na ka sɔrɔ u ma min u ma bɔn u yɛrɛ ka kɔrɔfɔw la ko olu tun bɛ ka papalikɛlaw de ɲini wa u ye papalikɛlaw fana sɔrɔ u ma jɔ a la cogoya si la k'a sɔrɔ nin yɔrɔ sigibaw yɛrɛ olu y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ kumaw kɔni tɛ nin denmisɛnninlaka ninnu tun bɛ ka fɛlɛbaw de kɛ u bɛ sogo ɲini na donso de don sanga ni sanga u bɛ don kungo kɔnɔna na ka taa sogow kɔni fɛlɛbɔ ka na ni sogow ye wa u tun b'u ka motow de fana na nka nin n'a ta bɛɛ faransi kɛlɛkɛcɛw kɔni ye u bɔnɛ u nin na kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ wa u ka nin tankɛni maa 6 in ninnu bɔnɛni na u nin na maaw ka ɲɔgɔnmɛmuso 2 ɲɔgɔn u ye olu fana bɔnɛ u nin na o cogoya la hali bi hakililajigi la kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ min ye Douentza mara ye Boni yɛrɛ kɔnɔna na ye a yɛrɛ k'a fɔ maa 19 bɔɲɔgɔnko o nana bɔnɛ faransi kɛlɛkɛcɛw fɛ ka sɔrɔ u ma min u ma bɔn wa a yɛrɛ kɛra fɛn ye fɛn min ni kunnafoni yɛrɛ nana forobaya an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaaso min bɛ yen n'o ye état-major ye ani faransi kɛlɛkɛcɛw k'a jira k'a fɔ u ka wulikajɔw senfɛ u ye tɛgɛ kɛ marifatigi jɛkulu dɔw la k'u bɔnɛ u nin na k'a sɔrɔ nin maa kofɔlen ninnu tun b'u ka kɔɲɔ ɲɛnajɛw de la faransi kɛlɛkɛcɛw ma jɔ a la cogoya si la fɔ a kɛra sababu ye min ye minisima ka cɛdenw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli daminɛ ka maa caman ɲininka o de nana wolofɛn fɛn min ni a yirala k'a fɔ maa minnu bolina u nin na olu tun ye kɔɲɔkɛlaw de ye marifatigi jɛkulu tun cɛ fo bi faransi kɛlɛkɛcɛw u ma jɔ nin baara kelen in na kunnafoni sɛbɛn hali bi a ko hakililajigira ka kɛ ni ɔktɔburu kalo san 2017 ye min ye papalikɛlaw ka daga min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ kan terroriste ni a tun bɛ Abebara mara yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u ye Mali kɛlɛkɛcɛ maa 11 bɔɲɔgɔnko bɔnɛ u nin na sabu olu tun minɛna kɛlɛ yɛrɛ senfɛ papalikɛlaw bolo u bɛ fɛn wele k'a fɔ otage nka o n'a ta bɛɛ faransi kɛlɛkɛcɛw u ye mugujugu kɔni fili ninnu tigilamɔgɔw kan k'u bɔnɛ u nin na kunnafoni a y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant sunkalo filamɛbaw ka kɛ ni lakanabaliya yɛrɛ nasira ye min ye Fana Bɛlɛko yɛrɛ bɛ Fana mara kɔnɔna na wulikajɔ kɛbaw olu ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin Bɛlɛko ma marifatigi jɛkulu taara ka taa mugu kɔni wele Bɛlɛko dugu la yen nɔ min ye an yɛrɛ baaraɲɔgɔn min bɛ yen n'o ye Ablaye Kulubali ye ale ye Abubakari Tunkara sɔrɔ
nɛgɛjuru la ko in kɛra cogo di a nana nasira jumɛnw fɛ min sɔrɔla Abubakar Tunkara da an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. An balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko sura ko marifatigi dɔw donna Bɛlɛkɔ a ko kɛra cogo di. Ne tɔgɔ Abubakar Tunkara ka bɔ Fana u b'a fɔ o ma ko Gɛrɛbu Fama n bɛ kalan kɛ Fana de Bɛlɛkɔ a bɛ Fana mara fɛ. An balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko sura ko marifatigi dɔw donna Bɛlɛkɔ a ko kɛra cogo di. Yala marifatigiw donna yan a y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɔtɔ dɔ bu nɛgɛ mobili ye ne ta mɛnna ne sɔrɔla ka na Bɛlɛkɔ ne ko sofɛrikɛ ma ko mobili tɛ sɔrɔ ka taa Fana ko non ko ni mobili taara Fana ko bagitigiw tɛ sɔn k'an tigɛ quoi o kɛra min kɛ an ka si bon an tɛ sigi an tɛ dɔɔni mɛ an donna mobili kɔnɔ jusqu'à 23h waati marifatigiw nana fan bɛɛ kɛ mankan ye ne yɛrɛ fɛ n ko ni n ka parantikɛ min tila n ko de bɛ ka dayɛlɛ ka don mobili kɔnɔ ka dan kɛrɛfɛ ja o tɛ fan bɛɛ kɛra marifaka ye an yɛrɛ kɔni ma kunkɔrɔ ta an donna mobili cɛsiw kɔrɔ an kana bali min na u ye dɔ kɛ ka mugu ci ka dɔ kɛ ka mugu ci o sɔrɔla ka taa bon u taara sira ye ni yɛrɛ fɛ an kɔni dalen bɛ mobili cɛsiw jukɔrɔ an taara o taara kɔrɔn fɛ o taara tilebin an taara a kɛra ka fɔ jiginɛ yɛrɛ kɛrɛfɛ Bɛlɛkɔ. A ta kalama u ka wulikajɔ in kɔni sen fɛ surata ni cɛni kɔni kɛra Bɛlɛkɔ yen nɔ. Yala an tɛ foyi kalama parce que an yɛrɛ kɔni depuis mugu kan sumana an wulila dɔrɔn ka mobili dayɛlɛ nɛmɛnɛmɛni dɔrɔn ka boli ka don so kɔnɔ ka so fana da sɔgɔ ka da. N'i y'aw yɛrɛ ɲininka bandiw dɔ wa walima nin ye jadewala tigilamaw de ye. Jadewala tigilamaw kɔni don parce que u b'a fila Allahu akbar o kɔni b'o da dɔrɔn o bɛ ka mugu ci cogo min na o bɛ ka mugu ci et puis an tulo b'u kumakan na an yɛrɛ kɛrɛfɛ u bɛ ka filakan de fɔ a bɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni dabali banna Maliko la n'u m'a lajɛ yɛrɛ a ko ɲɛnabɔlen tɛ nin ko n'u ye koyi sisan kɔni a b'a fɛ ka kɛ fan bɛɛ de ye sisan n'u kɔni m'a lajɛ yɛrɛ foyi man ɲi walahi nin t'i ko ɲɛnama ye dɛ Mali faamaw yɛrɛ de k'a lajɛ sa fɛn min bi fɔ farancɛ fanga ko la n'a sɔrɔ tiɲɛ kɔni dɔ kɔni o k'a lajɛ ka wuli ka jɔ sabati sa walasa jamana ka sigi sinon ne kɔni ɲɛ bɛ min na vraiment nin tɛ taabolo ye nin ye kasara de ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ voyagekɛlaw dama yɛrɛ tɛ u bɛna dugu min yɛrɛ attaquer sisan hali aw sigilen dɔ mototigi dɔ nana u ka moto mankan tununa o yɔrɔnin bɛɛ o ye mugu gadaw dɔrɔn moto mankan tununa o ye moto yɛrɛ de ta ka taa wa ou bien a kɛra cogo cogo ale si don ko la bilen kumakan laban kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a y'a fɔ Mali faamaw ye sɛbɛ la a ko in yɛrɛ ka bɔ dalafo la i cɛsiri ka baara kɛ a cogoya yɛrɛ la komi minnu yɛrɛ sigilen an kunna sisan fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ walasa bɛɛ ka sira sɔrɔ f'a k'a sɔrɔ Mali yɛrɛ de basigila mugu bɛ mɔgɔ tɔ la hakilisigi foyi tɛ hadamaden ka kɛ i bɛ se ka fɛn min kɛ ka mugu to i tɔ la a tɛ se ka kɛ. n'aw mana. allo o tile o ɲɛmaaba n'o ye Mumu ni Gindo ye o tile yɛrɛ bakurubaya la u b'a fɔ ko office central de lutte contre l'enregistrement illicite nin ye jɛkulu min n'u ka wulikajɔw bɛnnen bɛ ŋanamu ni kurutu wari minnu bɛ tuma dɔ la ni maa tɛ a cogoyaw dɔn maa t'a sɔrɔ cogo dɔn olu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ ka se ka olu sɛgɛsɛgɛ k'a di jamana faamaw ma a ka se ka ɲɛɲini kiiritigilamɔgɔw fɛ o hukumu kɔnɔ sa min ye nin ɲɛmaaba ye n'o ye Mumu ni Gindo ye a ye wulikajɔ kɛ ka taa marabolo ɲɛmaa fɛ yen dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokara Mayiga donbaro tɛmɛnen na an y'a fɔ aw ɲɛna yan nɔ ka taa sɛbɛnfura di a ma maa minnu bɛ yen ni olu tɔgɔw bɛ a kɔnɔ wala maa minnu bɛ yen ni sira kelen bɛ olu la k'a fɔ k'u ye nafolo dɔw ŋanamu u ye dugukolo dɔw ŋanamu foro dɔw b'u togo la ni a kow ma jɛya ten nka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Mumu ni Gindo a ye dakurunya fila min di kunnafonidilaw ma an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. an ye san 2 baara minnu kɛ an y'o de kɛ gafe ye sariya yɛrɛ b'a ɲini an fɛ an k'a kɛ gafe ye k'a di jamana ɲɛmɔgɔ ma ani ni jamana ɲɛmɔgɔ bɔra premier ministre ani baarakɛda minnu n'a bɛ wele ko institution k'a di olu fana ɲɛmɔgɔ ma bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa a ko la an nana o de kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ primature la ka papier di premier ministre ma a kumaba fɔlɔ ye an bɛ baara minnu kɛ ka kunnafoni di walasa jamanadenw k'a fa ɲɔgɔn ka fɔ ko yurugu ani ka sɔrɔ kɛ min tɛ sariya kɔnɔna ye k'a fɔ ko olu man ɲi a bɛ jamana lasigi kɔfɛ a bɛ fɔ ma ko prévention o kɔnɔna na an ye lajɛ caman kɛ o bɛ se ka kɛ a dɔw bɛ se ka kɛ atelier ye dɔw bɛ se ka kɛ séminaire ye dɔw bɛ se ka kɛ an ka ɲɔgɔn ye sira dɔw fɛ ka kuma an ye ni mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn ye o la ka taa ni mɔgɔ 1500 ka kunnafoni d'u ma ani an ye minnu fɔ télé na radio la o b'a jira k'a fɔ k'aw minnu bɛ kunnafoni di jɔyɔrɔba b'aw la nin baara in parce que ka kunnafoni di mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko a man ka kɛ anw fɛ nafa b'o la kosɛbɛ ka tɛmɛ sɛgɛsɛgɛli kan sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ kɛ effectivement an y'o kɛ o kɔnɔna na an ye dossier 9 de lase tribunal la olu ko dossier taara ka ban tribunal la dɔw yɛrɛ taara ka ca ni san 1 ye a baaraw bɛ ka kɛ donc o mɔgɔ 9 an ye so minnu sɔrɔ u bolo an kɔni ka jate la min tun ma sɔrɔ sira jɛlen kan a kɛra so 384 mɔgɔ 9 so sisow b'a la villaw b'a la dɔw bɛ ACI kɔnɔ dɔw ye sangasow ye dɔw ye forola
sow ye donc olu fana dossier taara tribunal la kaban donc an ye kumaba de ninnu ye min bɛ rapport nin kɔnɔ welekan bɛ o de ka fɔ ko bɛɛ k'a dɔn ka fɔ ko yuruguyurugu man ɲi an bɛɛ k'a ye k'a to yen an ka baara kɛ jɛlenya kɔnɔ an tilennenya o nafa de ka bon jamana ma ka tɛmɛ ka sɔrɔ kɛ min tɛ sariya ka sira ye. an lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ min ye Yusuf Toloba ye ale ye kunnafoni dɔw bila bɔlɔlɔw sanfɛ ka k'a dusuma kasaw yira min ye k'a fɔ olu n'u baaraɲɔgɔn minnu bɛ yen bi n'u bɛ k'u yɛrɛ latanga k'u ka sigiyɔrɔw latanga k'a fɔ k'i bɛna olu ka bololamarifaw de minɛ u ka maramafɛnw de minɛ u la wa o kɔni tɛna se ka kɛ cogoya si la wa ni jamana faamaw sɔnna k'a fɔ donso minnu bɛ yen n'u bɛ k'u sigiyɔrɔw lakisi bi ka bɔ marifatigi jɛkulu minnu bɛ ka silamɛya yɛrɛ kɛlɛ ta ka da u kɔgɔdisi kan siga kɔni t'a la ni maa kofɔlɔ minnu yɛrɛ sɔrɔ min ye Bamako yɛrɛ kɔnɔna ye a yɛrɛ ye fɛn fɔ min ka jugu ni o ye ka kɛ ni Umaru Angoyiba ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Dana Amasaku o ɲɛmaaba n'o ye Yusuf Toloba ye a ye kunnafoni dɔw bɔ ka bin ka ɲɛsin jamana fangalatɛmɛ fanga ɲɛmaa minnu bɛ yen bi ka kangari da ka u ye k'a fɔ min ye DDR o baara minnu kuma bɛ jamana ɲɛmaaw da kɔnɔ maa o maa bɛ yen k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka maramafɛnw bila k'u bɛna maaw ta k'u don jamana yɛrɛ cɛfini tabaw ka kulu kɔnɔna na nin bɛ ka kɛ dusumakasa ye bi donsolaka minnu bɛ dɔngɔnɔ jamana na olu tɛ ka se ka a faamuya cogoya si la kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ nin kuma ninnu kɔni bɛ ka fɔ waati la waati min ni fangalatɛmɛ fanga ɲɛmaaw u ye danniyaw ta ka ɲɛsin alisamɛw ka jɔyɔrɔtɔnba ma a ka wulikajɔ kɛ ka taa kumaɲɔgɔnyaw sigi Yada Agali Amadu Kufa ani jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la cogoya jumɛn na bɛn ani keleya bɛ se ka sabati cogoya min na an faso Mali kɔnɔ min ye Yusuf Toloba ye ale ka ni dantigɛli senfɛ a ko ale ni a jɛɲɔgɔn fɛn fɛnw kɔni bɛ yen olu tɛna sɔn cogoya si la ni kuma minnu bɛ ka fɔ olu ka maramafɛnw bila komi u b'a fɔ faransikan na cogoya min na désarmement démobilisation et réinsertion nin kɔni tɛ olu fɛla ye wa u tɛna sɔn a ma cogoya si la wa hali min ye k'a fɔ olu ka taa don kɛlɛkɛcɛw cɛla bi an ka finitigilakaw nin ye fɛn min ni a gɛlɛyaw ka bon kosɛbɛ a ko olu kɔni b'a dɔn min ye an ka l'armée ye o kɔni kan ka kɛ de fɛn ye fɛn min ni maa minnu y'a kanu k'a fɔ i bɛ don a la ka faso yɛrɛ kunba bɔ olu kan ka taa don a la o cogoya la mais kow bɛ ka taa sira min kɔni fɛ olu ni u jɛɲɔgɔnw tɛna sɔn a ma cogoya si la u kɔni bɛ o perepelatigɛ di jamana faamaw bɛɛ lajɛlen ma cogoya jumɛn na aw bɛ faamuyaw sɔrɔ a la min ye Yusuf Toloba ye Dana Amasako o ɲɛmaaba don an bɛ waati min na i ko sisan a ye kɔrɔfɔ min yɛrɛ fɔ an ka jɛ ka dɔɔnin lamɛn o la. Aw b'a fɛ ka an désarmer ni an ti jɛ n'a ye koyi tant que jamana nin ma sécuriser an bɛ min ɲini aw fɛ a ye wuli a ye kɛlɛ ni mɔgɔw de bɛ yaala sisan an ka kanw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko u ka na ni mɔgɔw ka liste ye ou bien mɔgɔw ka fɛnkɛ mɔgɔw b'a la ka tɔgɔ sɛbɛn kɛ ne y'a DDR ɲɛmɔgɔ wele ne y'a ɲininka DDR ɲɛmɔgɔ ko ale t'a kalama ne ko n'a i t'a kalama n'a mɛnna a bɛ bɔ. Ha Mali kɔnɔ recrutement mɔgɔ o mɔgɔ n'a recrutement ka d'a ye e ye dossier ye o e ti dossier ye o i ka kan ka taa n'a armée ka di n'aw ma dossier ta o tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ta wa dossier ma dabɔ ko u bɛ taa armée la dossier ma jigi da mɔgɔ si kan k'a fɔ ko an y'a nin kɛlɛ nin kɛ an bɛ taa surasiya san 60 san 50 e bɛ taa mun de kɛ armée la dossier ta ye yɛrɛ ɲini de an bɛ ka an yɛrɛ de ɲini wala Mali faamaw an bɛ min ɲini aw fɛ kɛrɛkɛrɛnnenya la minnu bɛ fanga na bi colonel na a ko mɔgɔ minnu b'a la ka a tun bɛ aw bilasira ni mɔgɔ ɲɛnamaw tɛ dɛ n b'a fɔ aw ye dɛ wulu de y'a jamana ni dabiri u b'a fɛ ka dabiri tuguni fɛn o fɛn n'a aw b'a kɛ jamana ni kɔnɔ a ye dosow wele a ye sigi a ye kuma dosow hakilila ye min ye aw ka ala ye jamana ni kɔnɔjɛya dɔrɔn de bɛ se ka jamana ni kɛlɛ ni ban fo diɲɛ sɔrɔsi bɛɛ nana yan jamana ni n'a i y'a sɔrɔ an kɔnɔ ma jɛ a tɛ ban Bamako k'a fɔ ko association ou bien ne ye diinɛ mɔgɔ ye a donna tan a bɔra tan ne bɛ kɛlɛ ni ban maa o maa nana aw k'a minɛ ka sigi n ko kɛlɛ ɲɛmɔgɔw bɛ Bamako de n'aw t'a dɔn n k'a fɔ aw ye kɛlɛbanla jumɛn de se ka a delila ka n'a Toloba fɛ u ka n'a k'a lajɛ min bɛ u bɛ min na ni an b'a kalama koyi donc ne y'a mɛn radio dɔ la
u kun y'a mɔgɔ dɔw wele k'a ɲininka u ko olu ye kɛlɛbannaw ye u y'a yira k'a fɔ ko Dosso mɔgɔ fagala tɛ sisan i ka dɔgɔyali sera Dosso de ma ha kɛlɛ ni Dosso ni kɛlɛ minnu b'a la ka kɛlɛ kɛ olu de bɛ se ka kɛlɛ ni ban Bamako gilasi mila de se ka kɛlɛ ni ban n b'a fɔ aw ye Mali faamaw a ye olu to yen sigi ka fɔ dɔ a ye jaadisi ninnu wele kɛ o la aw bɛ kuma ni mɔgɔ minnu ye olu de b'a la ka kɛlɛ kɛ association o association taara aw fɛ ne ko n bɛ kɛlɛ ban mori o mori taara aw fɛ ko ne ko n bɛ kɛlɛ ban aw k'a minɛ ka sigi wallahi aw bɛna ye kɛlɛ nin bɛ kɛ cogo min na sisan nkalon don wula ne y'a karisa wele o ne y'a karisa wele o kɛlɛ nin an k'a jɛya an ni ɲɔgɔn cɛ ban k'a fɔ ko jaadisi min bɛ centre la k'a fɔ ko u ka gɛlɛn o tɛ koyi wallahi nafigiw de b'u sen kɔrɔ kisɛ dɔrɔn aw ka an finance ban kisɛ dɔrɔn aw k'a di Dosso ma ban kisɛ dɔrɔn aw kana foyi di Dosso ma n'a kisɛ tɛ kalo 3 kalo 4 kɔnɔ aw ka alega min bɛ aw y'a mɔgɔw nɛgɛ ko accord kɛlen ni sisan cɛ a bɛ cogo di n'aw y'a yɔrɔ la ka na a ma se nin ma o semaine kelen Dosso bɛ se ka u bɛ se ka marifa bila semaine kelen Dosso ko ka gɛlɛn wa bi jɛnɛ ninnu filɛ kɛ farabugu ninnu filɛ bi a bɛ cogo di maribugu ninnu filɛ bi a bɛ cogo di ninnu bɛɛ kun ma accord signé wa ka taa ɲɔnɔ ka taa fo farabugu ninnu bɛɛ kun ma accord signé wa bi fagali b'a la ka kɛ yɔrɔ jumɛn maa o maa na i sera an ma ko accord aw de nana ni kɛlɛ ye ko an ka accord kɛ an bɛ accord jumɛn kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye accord kɛ i bɔra Mali la o. an lamɛnbaaw nin tun ye Yusuf Toloba ye dɔgɔnɔw ka jɛrɛtɔnba min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ ko Dana Masago o ɲɛmaa don an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni sɛbɛn Lenepana a ye a yira k'a fɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a ye perepelatigɛ dɔw di k'a yira k'a fɔ min ye jamana yɛrɛ fanganatɛmɛ fanga ni Ala ma fara an kan dɔgɔkun damadɔni wala kalo damadɔni o bɛ sɔn ka na fara fanganatɛmɛ fanga kan janko kalataw baaraw bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲumanw na cogoya min na ka kɛ ni dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ani kunnafonidila dɔw ka barosigi senfɛ a ye a yira k'a fɔ nin kuma min filɛ nin ye k'a fɔ dɔgɔkun damadɔni wala kalo damadɔni o ka fara fanganatɛmɛ fanga kan o tɛ diɲɛ wuli ye koyi a bɛ se ka kɛ fasi kunnafoni sɛbɛn a y'a yira k'a fɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a ye barosigi kɛ ni faransiskaw ka kunnafoni sira min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ Le Monde a ye a yira olu la ale kɔni ka hakilina na ni an ko kalataw baaraw ka kɛ nin waati ninnu na gɛlɛyaw bɛ don a kɔnɔ nka ale b'a ye cogoya min na o de ye k'a fɔ dɔgɔkun damadɔni wala kalo damadɔni ɲɔgɔn u ka se ka fara jamana yɛrɛ fanganatɛmɛ fanga kan u ka baaraw ka se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na ale yɛrɛ fɛ o tɛ diɲɛ wuli ko ye sabu an ka jamana bɛ nin gɛlɛya nin kɔnɔ bi a bɛ san 10 bɔɲɔgɔnko bɔ ni kalo damadɔni wala dɔgɔkun damadɔni farala o ka fanga mɔnɛ bɔli kan ale yɛrɛ kɔni fɛ o tɛ baasi ye ka kɛ ni Musa Saɲɔ Kamara ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ min ye an ka politiki tɔnw ye bi olu kɔni tilalen bɛ 2 ye dɔw ka hakilina na hali sanga kelen o man ka fara fanganatɛmɛ fanga kan an bɛ waati min na i ko sisan dɔw fana ka hakilina na fanganatɛmɛ fanga dɔ ka se ka fara a kan cɔngo baara minnu bɛ yen ni olu bolodalen don olu nun bɛ se ka don cogoya minnu na kunnafoni sɛbɛn ka lakala a ko nin bɛɛ kɔfɛ sa min ye farafinna ka tilebiyanfɛ tɔnba min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ CEDEAO olu fana bɛ wulikajɔ la bi ka ɲini Mali faamaw fɛ layidu min taara diɲɛ ɲɛkɔrɔ k'a fɔ fanganatɛmɛ fanga a bɛna dan kalo 18 bɔɲɔgɔnko ma olu ka se ka bato a batocogo ɲuman na o waati kelen min ye marabolo ɲɛmaa ye ale bɛ ka nin kɔrɔfɔ fɔ diɲɛmaaw ɲɛna nin kɔni ye fɛn ye bi gɛlɛyaw kɔni bɛ sɔn ka bɔ a kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn Lenepana a ko olu ka kunnafoni sɔrɔlen fɛ min ye journal Le Monde olu de ye a forobaya tarata yɛrɛ tɛmɛnen ka yira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a ko sigikafɔw bɛna kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ fɛn min wele k'a fɔ Assise nationale de la refondation o nun bɛna don nin kalo in tile 25 ka taa bila novembre kalo tile 21 nata la a ko nin dɔ la yala gɛlɛyaw tɛna kɛ Mali fanga ɲɛmaaw ani Faransi fanga ɲɛmaaw cɛ wa n'a yɛrɛla k'a fɔ ko dɔw bɛna a bɛ se ka kɛ dɔ ka fara fanganatɛmɛ fanga kan sabu Faransi jɔyɔrɔ kɛra min ye nin ko in na o de ye k'a fɔ kuma minnu fɔra olu ka labato jamana ka se ka sigi kan kelen kan
fanga halalale o ka se ka na ka jamana nundo o bolo ka taa ni a ye wa min ye CEDEAO yɛrɛ fɛnɛ o fɛnɛ jɔlen bɛ bi a kɛlɛkɛ bolo kan k'a ɲini jamana faamaw fɛ cogoya bɛɛ lajɛlen ka kɛ kumakan minnu fɔra o ka se ka labato. Dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokara Mayiga a ko a bɛna kɛ jamana yɛrɛ masa mɔgɔw ka se ka kumaɲɔgɔnya kɔni kɛ an dɛmɛba jɛkulu minnu bɛ dunuya kɔnɔ bi n'u b'a wele k'a fɔ communauté internationale ka se ka waati dɔw di fanga ma a bɛ se ka kalata baaraw bɛɛ lajɛlen labɛn a kɔnɔ cogoya min na. Kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ nin kɔni samasabali fanga bɛ sɔn ka bonya sabu ka d'a kan min ye CEDEAO yɛrɛ ɲɛmaaya bɛ maa min bolo bi n'o ye Ganaɲɛnw ka jamana ɲɛmaa ye o ye wulikajɔ kɛ ka na an faso Mali yɛrɛ la wa u ye pereperelatigɛ min di k'a fɔ kumaɲɔgɔnya kɔni tɛna kɛ cogo si la dɔ fara an ka la fangatɛmɛ fanga yɛrɛ kundama kan wa u ye laɲini kɛ ka se ka sɛbɛnfuraw bɔ baaraw kan ka kɛ kɛcogo mun na u bɛ fɛn min wele faransikan na ko chronogramme des actions essentielles olu pereperelatigɛw ka se ka kɛ fanga ɲɛmaaw fɛ kalataw baaraw ka se ka nun don nin de ye CEDEAO ka laɲini an bɛ waati min na i ko sisan wa CEDEAO kɛn bɛ o bɛɛ kɔfɛ ka se ka bagabagali kɔni ta u bɛ fɛn wele k'a fɔ sanction ciblée ka ɲɛsin fanga ɲɛmaa dɔw ma minnu kɔni bɛna CEDEAO yɛrɛ ka nin kumakan ninnu wala u yɛrɛ ka nin kumakan ninnu kankɔrɔ sɔsɔ baara fɔra ka kɛ kɛcogoya mun na ni minnu banna a ma bagabagali bɛna ta ka ɲɛsin olu ma. Premier ministre ɲɛmaa Dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokara Mayiga a ka nin kumaɲɔgɔnya in ani Faransikaw ka kibaruya sɛbɛn min bɛ n'u y'a wele ko Journal Le Monde a ko tiɲɛ don gɛlɛyabaw bɛ bi Mali yɛrɛ ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ la nka ale Sogɛli Kokara Mayiga a ma d'a la ni o bɛ se ka kɛ farali sababu ye min ye baaraɲɔgɔnya min bɛ Mali ni Faransi cɛ lakanako nasiraw fɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ Mali ni Faransi cɛ u gulonnen bɛ ɲɔgɔn na fɛn caman na min ye politikiko nasira ye min ye sɔrɔ nasira ye min ye lakanako nasira ye nin bɛɛ ye fɛn ye Mali ni Faransi cɛla bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya minnu na. Kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn Soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ min ye jamana faamaw ye u bɛ ka yɛlɛma dɔw don jamana yɛrɛ cakɛbɔdaso dɔw la ka kɛ ni o yɛlɛma ninnu nasira ye min ye sécurité d'État ale kɔni tɔgɔw bɛna yɛlɛma ka kɛ agence nationale de la sécurité d'État ka kɛ ni Laya Jara ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ min ye nin cakɛbɔdaso in ye yɛlɛmaw kɔni bɛ ka don u ka baaraw tacogo ani baaraw kan ka kɛ kɛcogo minnu na olu baaraw kɔni nun donna jamana faamaw kɔni fɛ wa yirala k'a fɔ min ye direction générale de la sécurité d'État o tɔgɔ kɔni bɔra a la ka yɛlɛma ka kɛ agence nationale de la sécurité d'État. Kunnafoni sɛbɛn ale ka lakala a ye a yira k'a fɔ nin kɔni ye jamana kɔnɔden caman tun ka haminakow ye k'a ye k'a fɔ sécurité d'État waati tɛmɛnenw na a tun bɛ jɔyɔrɔ minnu na a tun bɛ ka baara kɛ kɛcogo minnu na caman kɔni y'i ka dusumankasaw yira o waati tɛmɛnenw na nka an bɛ waati min na i ko sisan jamana faamaw u ye sɛbɛnfuraw kɔni ta k'a yira k'a fɔ sécurité d'État a tɔgɔw yɛlɛmana wa ka se ka baara kɛcogo dɔw di u ma u ka baaraw bɛ se ka yakubaya cogoya minnu na olu fana donna u ka hukumu kɔnɔna na. Kunnafoni sɛbɛn ka lakala a ko n'i ye nin baara in yɛrɛ jateminɛ nin gulonnen bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni o ye jamanakuntigi ale ka cakɛbɔdaso ye n'o ye présidence ye wa u ka baara tun sigilen bɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ a cakɛbɔdasoba minnu bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ institution de la république olu fɛn o fɛn bɛ jamana kɔnɔna na jamana yɛrɛ ka lakanako olu bɛ se ka sabati cogoya min na siganama fɛn fɛn mana sɔrɔ u ka kunnafoniw nasiraw la u bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka se ka o tigilamɔgɔw minɛ cogoya min na ka a lamɛn nin tun y'u ka baara ye wa nin ye yɔrɔ min ni jamana faamaw nana nin tɔgɔ in kɔni bɔ ka bin k'a da a la agence nationale de la sécurité d'État ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ a la ɲɛma min n'u b'a wele k'a fɔ directeur général ale kɔfɛ a ka danga fɛnɛ bɛ yen n'o ye directeur adjoint ye o ka baara bɛna bɛn fɛn ma ni ɲɛma tɛ n'o ye directeur ye ale bɛ se ka o nɔra bila a kɛra bana ye wala a kɛra fɛn wɛrɛ ye ale ka baara de ye ka se ka o nɔra bila cogoya min na nin cakɛbɔdaso in a ka baara kɔni bɛnnen don fɛn de ma ka se ka ɲinini kɛ kunnafoni nasiraw fɛ sɛgɛsɛgɛli nasiraw fɛ fɛn o fɛn fɛ yen n'a bɛ se ka dankari jamana yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya ni jamana ka kuntilennaw na olu ka wulikajɔw bɛnnen bɛ o de ma wa
min ye u ka baaraw nasira ye fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ se ka jamana yɛrɛ lakana yɛrɛ fɛnɛ don galama la ni u bɛ fɛn min wele faransikan na ko terrorisme ani extrémisme violent ani espionnage ani ka se ka kunnafoni yɛrɛ a yɛlɛma n'u b'a fɔ ko désinformation ninnu bɛɛ ye fɛn ye fɛn min ni nin yɔrɔ kofɔlenw ka baara bɛnnen don a ma ka se ka ɲɛɲini kɛ nin baara ninnu na maa o maa bɛ yen k'i sɔrɔla a la ka se k'i minɛ k'i sɛgɛsɛgɛ i ka se ka ɲɛfɔli kɛ o ɲɛfɔli kɔfɛ sa a yɛrɛla k'a fɔ baara ninnu a bɛna taa kuncɛ kiiri tigilamɔgɔw kɔni bolo u bɛ fɛn min wele k'a fɔ ko autorité judiciaire ka taa di olu fana ma u ka se ka kiiri baaraw kɔni nin don a la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a y'a yira k'a fɔ n'i ye diɲɛ yɛrɛ lajɛ bi an bɛ fɛn min wele k'a fɔ technologie o ɲɔlen bɛ kosɛbɛ wa nin cɛkɛbɔdaso ye n'o ye agence nationale de la sécurité d'État ye u ka wulikajɔw bɛna bɛn kunnafoni yɛrɛ ɲinini ma kosɛbɛ kunnafoni nasira fɛn o fɛn bɛ yen a kɛra bɔlɔlɔw sira kan wala a kɛra arajow sira kan a kɛra sira o sira kan a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ la u ka wulikajɔ bɛna ta ka ɲɛsin yen ma min ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u bɛ sigi ka nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin cɛkɛbɔdaso kura in u ka baara a bɛ boli Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na yamara bɛ u bolo ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ maa mana kɛ baara o baara la a kɛra jamana yɛrɛ ka cakɛbɔdasow ye wala a kɛra kɛnyɛrɛye ka cakɛbɔdasow ye u bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka taa baara yɔrɔ ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen na laɲini minnu bɛ u la ka se ka a ɲɛɲini wala siga min bɛ yen nɔ tiɲɛ don wa wala tiɲɛ tɛ wa nin bɛɛ bɛ don u ka baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ min ye ninnu yɛrɛ ka sariya kisɛ min ye yamaruya yɛrɛ di ani sariya kisɛ min b'u ka baaraw yɛrɛ perepelatigɛ di o de ye loi numéro 2014-049 du 19 septembre 2021 o bɛ perepelatigɛw di nin baarakɛyɔrɔ ninnu kan ka taa tacogo minnu na u kan ka waleya minnu kɛ u dan kan ka dan yɔrɔ minnu na a bɛ perepelatigɛ di nin bɛɛ lajɛlen ma wa a yirala k'a fɔ min ye se bɛɛ lajɛlen ye fɛn min wele k'a fɔ moyen o kɔni bɛna bila ni maa kofɔlen ninnu ka bolo kan u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya min na jamana kelenya ani a basigi o hukumu kɔnɔna na kunnafoni a y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko soir de Bamako nka cogoya min na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ ninnu ka baara la waati tɛmɛnenw na a tun kɛra gɛlɛyaba ye min ye jɛkulu minnu bɛ yen n'o tun sigilen bɛ ka adamadenw ka hakɛw ɲini o dɔ ye CNDH ye o dɔ ye AMDH ye olu ka wulikajɔw tun ye laɲini kɛ k'a fɔ sécurité d'État ka se ka a datugu pewu sabu a tun kɛn bɛ ko wɛrɛw de ye ka maaw minɛ ka bɔrɔ don u kun na ka taa tunun u ye maa si tɛ u ta yɔrɔ dɔn a dɔ la u bɛ se ka waati jan yɛrɛ kɛ u bolo yen nɔ nin tun ye sariya sɔsɔw ye hali bi a ka kan sa jamana faamaw ka se ka perepelatigɛw di ni maa kofɔlen ninnu u ka baara dan kan ka dan cogo di u kan ka minɛni kɛ i n'a fɔ an ka polisilakaw n'an ka gendarmelakaw olu bɛ minɛni kɛ ka dan tile 3 ma yala olu fana ta dan ye o ye wa ni ala sɔnna an bɛna wulikajɔ kɛ ka taa se kiiri tigilamɔgɔw ma olu ni sécurité d'État baara ɲɔgɔnya jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ la sariya kɔnɔ ka sɔrɔ min ma kɛ dansago waleya ye nka cogoya min na a bɛ faamuya sɔrɔ waati tɛmɛnenw na min ye Mutar Maruko ye ale tun ye wala an k'a fɔ ale ye AMDH o ɲɛmaa ye an ye ɲininkali sɛmɛ a la sécurité d'État yɛrɛ a ka fonctionnement olu ye mun faamuya a la min sɔrɔla a da kɔnɔ a donni kama an ka jɛ ka dɔn lamɛn o la. Depuis 2012 sanu yɛrɛ ka se depuis association sigira don min en 1988 par Maître Demba Diallo anw ka kɛlɛ fɔlɔfɔlɔ o ye SE mɔgɔ mara yɔrɔ tɛ an b'a fɔ tubabukan na cogo sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ tɛ n'an b'a fɔ ko unité d'enquête o tɛ an yɛrɛ t'a dɔn SE ye fɛn kelen min ye dɔw bɛ kalo 8 kɛ dɔw yɛrɛ dilan ka san kalo 18 kɛ ATT minɛlen an taara bɔ dɔw aw bɛ sira sɔrɔ ka taa bɔ yen sira dɔw b'an bolo an ka mɔgɔw bɛ fan bɛɛ fɛ parce que anw ka tɔn juge b'a la avocat b'a la conseiller b'a la mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la donc o siraw b'an bolo ka kunnafoniw sɔrɔ ala y'a kɛ nin don an ka tɔnden dɔ ale de kɛra ciden ye minisiri dɔ fɛ taara ka taa yɔrɔ lajɛ o taara ka taa nin tigi sɔrɔ yen a tɛ minɛlen kɔfɛ a ye kalo 18 de kɛ dibi la donc ni SE tali a ma nɔgɔn a ko ma nɔgɔn parce que SE rattachelen bɛ président de la donc anw bɛ ka wulikajɔ de kɛ se président fɛn fɛn sigira n'an ye discours ba fɛn fɛn kɛ minɛliko ni fɛnw i b'a sɔrɔ a b'a kɔnɔ an b'a président ka SE bɔ yen Mali Kulubali yɛrɛ y'i jɔ a
ye jɔsenba caman sɔrɔ la k'a to CNDH la a y'a kuma fɔ k'a fɔ Maliki y'an ka tɔnden kɔrɔ i y'a faamu donc depuis a bɛ tɔn na a bɛ nin kɛlɛ la ka kɛ ministre a b'a kɛlɛ la mais maa kelen kɛlɛ a tɛ taa bolo kelen den kelen tɛ bɛlɛ ta quoi ale bɛ min fɔ peut-être que tɔw t'a mɛn a bɛ kɛ dɔw ɲɛna ko jɔyɔrɔ ko don jɔyɔrɔ ko tɛ a bɛ k'a kɛ maliyɛnw de an bɛ se ka lafiya ni hɛrɛ ni bonya sɔrɔ cogoya min na ani karama est-ce que n bɛ maa danbe de bɔ a la. Président yan'an ka kuma kun cɛ an y'a mɛn sariya yɛrɛ dɔnbagaw fɛ k'a fɔ min ye procureur ye an ka policiers ni gendarmemuso minnu bɛ yen nɔ olu kan ka to ka taa lajɛli kɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ka délai tɛmɛna est-ce que o sariya t'u bolo ka taa essayer fana na ka taa lajɛ yala maa minnu ye san 1 kalo 6 kalo 18 kɛ yen nɔ ka fɛɛrɛ ɲini olu ka bilali ko la. o sariya tɛ procureur bolo n y'a f'i ye cogoya min na. a tɛ PG fana bolo. a tɛ maa si bolo. a bɛ président de la république dɔrɔn. o tuma n'olu ye min kɛ ala y'o kɛ wa. n'olu ye min kɛ kɔni hali ni ala m'o kɛ sa mada ni maa bɛ se k'o bɔ o yɔrɔ la. parce que nin baara min filɛ ni polisi don ni gendarmerie don procureur na PG bɛ se ka ordre d'u ma a ye nin kɛ tan sisan mais maa min bɛ taa ɛsɛ a procureur yɛrɛ t'a dɔn a minɛna tuma min na olu bɛ compte rendu kɛ président de la république dɔrɔn pe u compte tout ni maa o de y'a to u bɛ yala u bɛ maaw cɛ cogo min na dugu kɔnɔ cogo min ka d'u ka fini biri kun na ka don ni e yɛrɛ bɛ taa yɔrɔ min na i t'a dɔn i bɛ don yɔrɔ min a maa min b'a faali kɛ ka taa i kunbɛn dɔrɔn k'i minɛ k'i ɲɛ datugu ka taa la i yɛrɛ traumatisé o donc an ka kɛlɛ kunba o de essayer ko in ka bɔ jamana ko la essayer ka mɔgɔ minɛ ni sɛgɛsɛgɛli b'a ni jamana ka ko gɛlɛn dɔ bɛ jamana kun kan u bɛ se ka enquête kɛ ka président kunna mais n'u ye président kunnafoni u kan k'a tigi di juge ma n'u dalen b'u ka fɔta la u b'a tigi di juge ma juge k'a tɔ jalatigɛ mais o de tɛ ka k'an ko essayer ko e bɛ minɛ ka bila ye ni waati min jɛ u b'i labɔ o ma ɲi u ye ka dankari mɔgɔw ka liberté la ani mɔgɔw ka hakɛ de la o de y'a to essayer nin kan ka ci ka bɔ yen essayer ka baara ye ka kunnafoni de di président ma essayer ka baara tɛ ka citoyen minɛ ka t'u tɔɔrɔ k'u danbe b'u la. président ka kuma laban ye bon ne kɔni ka kuma laban ye min ye maliyɛnw ka sigi an ka ɲɔgɔn lamɛn jamana in tɛ se ka taa n'an ma fɔ ka bɛn kɛ n'an ma ɲɔgɔn lamɛn an ka tajuru sara kow bɔ a la an yɛrɛ ko sariya b'an fɛ yan n'an ye min minɛ an k'a di sariya ma an ka to sariya kɔ kuma min bɛ ne fɛ ka fɔ o y'o ye n'an bɛɛ tora sariya kɔ an bɛ wasa mais ni dɔ y'a bila kunna k'a fɔ ale yɛrɛ de ye sariya ye gɛlɛya bɛ n'o dilan n b'a fɛ ala ko hakilina bɔ maliyɛn bɛɛ dusu la ala k'an don da kelen fɛ k'a bɔ da kelen fɛ anw ka laɲini tɛ foyi ye jama bɛ se ka lafiya cogoya min na anw ka mankan ci an bɛ kuma fɛn fɛn fɔ maliyɛn bɛ se ka lafiya cogoya min na an bɛ k'o de laɲini donc an bɛ bɛɛ de deli bɛɛ ka sabali an ka don da kelen an ka bɔ da kelen fɛn fɛn bɛ adamaden danbe bɔ a la an k'o dabila ni ɲɔgɔn. merci beaucoup. waaleykum assalam wa rahmatulah. ka kɛ ni kununko ye min ye jamana ɲɛmaaw ye u ye bonyamasegin dɔ ta u bɛ fɛn wele k'a fɔ chevalier de l'ordre national ni e yɛrɛ fɛ ni maa min ɲininka o ni nana hukumu jumɛn kɔnɔ e yɛrɛ fɛ a kɛra kun jumɛn na. ayiwa an bɛ ala de tanu ka ala barikada ka lamɛnnikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo radio ɲɛta Jawara k'i yɛrɛ fo tiɲɛ don chevalier de l'ordre national distinction de don jamana yɛrɛ de b'a ya marabagaw kulu dɔw de sigilen don u bɛ baara kɛ jamanakuntigi ka yamaruya kɔ n'a fɔ des ordres minnu n'u ka baara ye chancellerie la jateminɛw de bɛ kɛ cɛw la musow la jamana institution na ani jamana cɛkubolo ani jamanaden minnu ka da critère dɔw kan ani wagati dɔw la u ye jɔyɔrɔ dɔw kɛ o kosɔn jamana b'a yira jamanaden tɔw la ka fɔ ni mɔgɔ minnu filɛ jamana ye nin bonya k'u ye ka da u ka cɛsiri n'u ka jija fasoko la o de ye o médaille ninnu ye i y'a fɔ an bɛ ala tanu ka ala barikada o kɔfɛ sababu man dɔgɔ ko in yɛrɛ nana sira min fɛ ne bɛ CNT kɔnɔ o CNT ɲɛmɔgɔ ye honorable Malik Diaw de ale yɛrɛ institution quota dɔw de bɛ d'u ma o quota bɛ di institution ma dɔw bɛ di primature la dɔw bɛ di CNT bɛ assemblée jɔyɔrɔ la dɔw bɛ di surasiw yɛrɛ ma dɔw bɛ di présidence la dɔw bɛ kɛrɛnkɛrɛn a fɔ ma le pouvoir discrétionnel du président ale yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔw kɛrɛnkɛrɛn ka sɔrɔ olu tɛ nin kulu kɔnɔ komi ne yɛrɛ de la k'a dɔ sɔrɔ ka sɔrɔ n t'a kulu kɔnɔ n'o ye mérite national avec EPJ Abeille mais nin b'o sanfɛ nin min filɛ a fɔra Diaw ye ale yɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ CNT la mɔgɔw minnu ni u ka jɔyɔrɔ ani u ka cɛsiri jamana dɛmɛni na donc mɔgɔ 5 min taara o hukumu kɔnɔ n'o ye chevalier colonel 2 tun b'a la ne yɛrɛ b'a la ani fana mɔgɔ wɛrɛ b'a la o tɛ surasi ye nin 4 kelen b'a la o ye surasi ye nka ale tɛ CNT maa ye an mɔgɔ 5
a dira anw de ma k'a fɔ minnu jɔyɔrɔ bonyana jamana dɛmɛ na ni wagati gɛlɛn in na o de ye a nasira ye ka tila tugun ka bonya wɛrɛ kɛ n ye k'a fɔ a dira maa minnu ma minnu ta tun b'o jukɔrɔ fana tun ye mɔgɔ tan ye n'a bɛ fɔ mérite national avec abeille duuru b'a la o ye CNT mɔgɔ ye duuru b'a la olu ye mɔgɔ ye minnu bɛ baara la CNT ɲɛmɔgɔ bolo n'a fɔ a ka personnel dɔw ye garde corps ye olu fana mɔgɔ duuru ɲɔgɔn olu tun b'a la donc a distinction kɛra mɔgɔ 15 de ye ni jamakulu min bɛ n'a bɛ taa mɔgɔ 400 kɔ la o la u tilara tugun ka danaya d'an kan ka k'u ka kuma lase a n'a fɔ porte parole o fana Maliki Diaw y'o laɲini k'o ka kɛ donc vraiment an bɛ jamanakuntigi fo mais ka Maliki Diaw yɛrɛ fana fo ale min kɛra nin sababu ɲuman in ye pour que jamana ka o reconni mais an bolo donni de don karamɔgɔ n'i y'a fɔra ko jamana y'a bolo ɲɛsin ma ko i ye nin jɔyɔrɔ in ye jamana baara la wagati la wagati min n'i ka hakili yɛrɛ ma faamu jamanaden caman fɛ a ma nɔgɔn nka an bɛ Ala de tanu ka Ala barikada ka duwawu kɛ ka duwawu ɲini jamanaden bɛɛ fɛ radio ɲɛta min fana filɛ an bɛ radio ɲɛta ɲɛmɔgɔso fo an yɛrɛ ye animateur yan donc n'i bɛ yɔrɔ min na ni i ye kunkɔrɔta sɔrɔ o komi n'a fɔ o ye radio so bɛɛ ka kunkɔrɔta donc ka daminɛ directeur la ka se journaliste ma n'o ye aw ye ka taa se a personnel bɛɛ ma vraiment an bɛ a fɔ u ka duwawu k'an ye parce que nin fana ye radio ɲɛta ye fo ka taa se an yɛrɛ balimaw n'an limanaw an'an ka tɔnw ɲɛmɔgɔw n'o ye ACRT ani jamanaden bɛɛ a ka kɛ kunnawolo ye jamana de a kana kɛ nimisa ye. président ni mɔgɔ min ye ɲininka o e yɛrɛ kelen baara jumɛn bɛ yen ko yɛrɛ dalen b'a la k'o de y'a to sababu o de kɛra sababu ye ka nin jɔyɔrɔ in d'e ma. bon ne man k'o fɔ o ma ɲi ne da parce que ni ne y'o fɔ o ma ɲi minnu ye nin jɔnjɔn in di ne hakili la o kuma in jaabi ka ɲi olu de da parce que adamaden i yɛrɛ kungo o ma ɲi da mais ni mɔgɔw kɛra cogo cogo i b'a dɔn fɛn fila bɛ yen Ala y'o nɔgɔya ɲɛ k'an lajarabi n'o ye Ala y'an kɛ mukalidu ye san 30 an wolola diinɛ kɔnɔ an mɔn'o kɔnɔ an tilara ka ye diinɛ baara la donc min ye Ala ko tan Ala kira ko tan alayhi salatu wa salam an y'o mɛn hali n'an tɛ karamɔgɔ ye Ala nana an lajarabi fana politiki ko an y'a ye an bolo donna an sen nɔ la an yɛrɛ b'o politiki tɔn ɲɛmɔgɔya la donc an bɛ ko fila in sira dɔn ni diinɛ ko don o misaliyaw an'o tamasiyɛnw an'o dalilu ta yɔrɔ tilennen don parce que an ye min mɛn karamɔgɔw da ko Ala kira k'o dun ye tiɲɛ alayhi salatu wa salam nin diinɛ a tilefɛla n'a sufɛla bɛɛ kelen anw ka faamuya o kɔrɔ de ko namara t'a la ko jɛlen don ani a ɲi ka ɲi o dalilu filɛ nin ma o dalilu politiki karamɔgɔw ka hakɛ to ale tiɲɛ t'a la Ala ko tɛ bon mɔgɔ dɔ bɛna fɔ Ala ko tɛ mun y'i don a la fɛn min b'i i mara a b'i ka jamana mara a b'i fɛn bɛɛ mara ni tiɲɛ tɛ Ala ko tɛ e y'i sen bɔ a la bon minnu tɛ tiɲɛ na u tɛ Ala ko la u tɛ Ala ko kimɛ kɛ n'a ye mais u b'a kɛ cogo min u b'a kɛ ten a bɛ boli kan donc o de y'a to anw y'a faamu depuis très longtemps n'an b'a fɔ o ma éveil de conscience k'a fɔ an k'an sen don a la pour que on prend en compte diinɛ ni danbe donc diinɛ ni danbe n'a fanga cayara a bɛ kɛ sababu ye jamana yɛrɛ mara cogo a fanga ta cogo a luwaw ta cogo a marabolo yɛlɛma bɛ don a la parce que mɔgɔw bɛ fɛn caman kɔn n bɛ misaliya d'i ma n t'a dɔn ni émission bɛ se ka permettre a élément ka tɛmɛ i b'a ye ni kojugu kɛra u bɛ taa fɔ a ye taa maire bara nin dulɔso nin bariso in u y'an tɔɔrɔ n ko maire ye politique de kɛ taa ye a ye taa député wele vraiment an ka sigida la nin ma kɛ n ko député ye politique de kɛ taa ye bon ni aw ko k'o tɛ Ala ko ye aw y'o tigi buja k'o lagosi ka kuma jugu fɔ o ma alors que o dun ye politique de ye o politique dun n'a sariya de bɛ yen minnu bɛ anw mara n'u ye o politiki hakilila na u nana n'a ye n'u ka jamana taabolo n'u ka faamuya de mais pour que an ka se k'o yɛlɛma fo an ko min ka ɲi an k'o de don a la bon o tɛ se ka don a la k'i to kɔ kan f'i ka don bon o jagɛlɛya de tɛ bɛɛ la caman bɛ se k'i to kɔ kan nin tɛ Ala ko ye nin tɛ Ala kira ko ye nin kɔni bon ne t'a a sɔsɔli ka kuma la o ye diinɛ kuma ye mais aw de y'a fɔ aw karamɔgɔw ko usulu karamɔgɔw de ko ten kayida de don mɔgɔ si ma se k'a sɔsɔ k'a fɔ wajibi ani wajibi tɛ ɲɛ fɛn min kan a bɛɛ ye wajibi fɛn min min mara n'a bɛ mara ni sira min n'i y'i sen b'o la mais e bɛ taa min donc o de y'a to bi a man kan anw k'a fɔ mun y'a to ni awa danaya in dara an kan mais anw b'o to a kɛbagaw a dibagaw bolo parce que olu de b'a dɔn pourquoi u ye nin danaya in ta ka ɲɛsin mais anw m'an bɔ yɔrɔ dɔn quoi. waati min na mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko i ni Asimi fɔra ɲɔgɔn kɔ ko Asimi y'i gɛn
o waati kelen o Asimi kelen ka yamara kɔnɔ ka ni bonya ta ka di ma est-ce que a dɔ la e ni Asimi bɛɛ tɛ kulun kelen kɔnɔ nin ko in na i bɛ ka kuma minnu fɔ. ni Asimi yɛrɛ ma deli ka bɔ kulun kelen kɔnɔ c'est à dire que ne y'a f'i ye ko politique ale ye komi i bɛ kilon tɛ à gauche i bɛ taa à droite. o tɛ contre-pied wa. bon ni tɛ so politique la i tɛ taa yɔrɔ la o. politique yɛrɛ sariya de y'o ye mais aw yɛrɛ fana tubabu b'a fɔ ma savoir lire entre les lignes ko bɛɛ n'i ka baara don bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don c'est un travail d'équipe donc mɔgɔw k'a faamu jogo dɔ bɛ ne na politique bɔ ko n tɛ mɛn ko in na ko n bintɔ don mais ne b'o f'u ye ne ka binni ni ka wulili o bɛ Ala de bolo ne bɛ n bɔ yɔrɔ dɔn ani Ala sɔn n tɛ yɛlɛma don la moi je suis entier o kɔrɔ ye mun ne bɛ min na n b'a la ni n t'a la n t'a la bon adamaden i kana kɛ nafiki ye quoi parce que silamɛya la ne b'o kiiri dɔn quoi bon donc jamana la a b'a fɔ non politique ça n'engage que celui qui le dit non ne t'o la ne y'a faamu ni ne ye fɛn o fɛn kɛ ni yɛrɛkunin tɛ o ne bɛ Ala de deli a kana kɛ tɔɔrɔ ye diinɛ ma mais Ala deli a kana kɛ tɔɔrɔ ye awa danbe ma parce que mɔgɔ minnu bɛ yen ni foyi bɛɛ bɛ daga u ye olu mana min kɛ a bɛɛ bɛ k'o la o mais anw bolo fɛn dɔw bɛ yen politique dɔw politique tɛ anw tɛ se k'o kɛ o karisa de ma nin fɔ wa karisa de ma nin kɛ wa o ko in na Ala k'an kisi k'an tanga n'a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye diinɛ ma o ye balawu de y'anw ma Ala k'an kisi k'an tanga ni adamadenya yɛrɛ don e yɛrɛ ko k'e ye diinɛ mɔgɔ ye k'i ye conseil baaraw kɛ centre islamique y'o baaraw kɛ i bɛ silamɛya baaraw la e bɛ sɔn nin ma wa anw bɛ siran o de ɲɛ mais n'o tɛ politique kuma ne y'a f'i ye ne y'a fɔ n ko Ala ko tɛ Ala ko tɛ Ala kira ko tɛ alayhi salatu tuma dɔ la mɔgɔw bɛ ka kuma min fɔ k'i bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ Sogɛli ma o ko Asimi b'a bɛɛ kalama e bɛ ka Sogɛli buruja Sogɛli dun ye Asimi ka premier ministre ye o waati kelen Asimi ka tila ka bonya ta ka d'e ma n'o ye médaille chevalier de l'ordre national ye est-ce que e tɛ ka Asimi ka affaire kɛ Sogɛli burujali la wa o tɛ ko dɔ ɲagaminen wa i b'a dɔn politique la a bɛ fɔ k'i bɛ i b'a kɛ to kuma na fɔ cogo do karamɔgɔw k'a kɛ politique la i bɛ so mara i bɛ fana mara i bɛ karamɔgɔ mara i bɛ arasa mara bon nin bɛɛ bɛ politique la parce que nin bɛɛ ye jamanaden rôle bɛ nin bɛɛ la bon n'a fɔra k'i ka nin bɛɛ mara karamɔgɔkɛ ni i tɛ se a fɔ min ma c'est-à-dire que la stratégie i tɛ se o la a tɛ ɲɛ bon nin na diinɛ la a tɛ bɛn diinɛ b'a f'i ye nin ye haramu ye nin ye halal bon ni mɔgɔ min bɛ diinɛ faamu ni kɔrɔ ye nin ye o b'a fɔ non nin ko fɛn min ye subahatu ye fɛn minnu ɲagaminen k'i kana don o la donc olu tɛ se ka don ne b'a faamu dɛ n b'a faamu parce que n bɔra yɔrɔ n b'o dɔn mais an bɛ min na awa ne bɛ taa ni tafsiri wɛrɛ ye n m'a fɔ mɔgɔw ka sɔn a ma dɛ c'est-à-dire que fɛn min ni solution t'a la a dun n'i ko i b'a kɛ a bɛ kɔlɔlɔ dɔ kɛ o kɔlɔlɔ in laala an bɛ Ala deli laala o kɔlɔlɔ kɔfɛ hɛrɛ dɔ bɛ se ka sɔrɔ misaliya la fɛn min sisan ni sɔfɛ don a haramulen don e ka bololanɛgɛ ye sanu ye ou bien warijɛ ou bien i ka wari binna kɔnɔ bon e dun b'a dɔn n'i donna la i ka fini ni ka fɛnw bɛ nɔgɔ seli wagati sera e tɛna se ka seli n'o fini ye parce que a donna fɛn min na o haramu ye mais e b'i ka wari to yan karamɔgɔw an b'o kuma to karamɔgɔw bolo ne kɔni bɛ n ka wari ta n'a tɔ bɛ ɲɛɲini cogo a bɛ ɲɛɲini ten parce que ne ye jɔkaramɛ ye kuma laban ye jumɛn ye bon kuma laban ye n y'a fɔ ni min ye n b'a daminɛ n'o ye ka duwawu de kɛ parce que hadamaden i k'a dɔn i ye jɔni de ye mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ ɲɛsin ma i bɛ Ala de deli Ala ka kɛ hɛrɛ ye ka Ala deli vraiment mɔgɔ o mɔgɔ ni olu b'u yɛrɛ y'a na diinɛ ko ni danbe ko la parce que ne ma deli ka diinɛ instrumentaliser jamais ma deli abada ma sɔn o ma parce que ne bolo o ye lahara ɲini ko de ye quoi ne tɛ ma Ala deli saya ka se ma n ka n'o instrumentaliser mais n b'a ɲini silamɛw fɛ u ka duwawu kɛ n ye parce que n y'u balima silamɛ hali ni mɔgɔ dɔw bɛ ɲigan na k'a fɔ an bɔra diinɛ la an kɛra politique mɔgɔ an tɛ nin ye an tɛ nin ye mais an b'u ko to Ala ma an b'a ɲini silamɛw fɛ u ka duwawu k'an ye hali n'an t'o ye u ka duwawu k'an ye Ala k'an k'o ɲuman ye o fana danaya min dara an kan fɛn min kama n'o ye jamana ko ye Ala k'an dɛmɛ ayisa hali n'a ma faamu an b'a fɔ k'an ta ye tiɲɛ dɛ mais hakili an ta ye tiɲɛ ala donc Ala k'an dɛmɛ an ka tɛmɛ sira fɛ sira min bɛ kɛ kunkɔrɔta ye ka jamana dɛmɛ a ka basigi a ka lafiya ka radio ɲɛta fana fo parce que radio ɲɛta anw tɛ dɔrɔn k'a fɔ kuma ɲɛsinna ma anw ye radio ɲɛta mɔgɔ dɔ ye parce que hadamaden fɛn min kɛra sababu ye qui a contribué i ka se ka dɔn i ka kumaw n'i ka prise de position na ni kɛra mɔgɔ dɔ ye bi b'a fɔ bon vraiment kunnafonidilaw de bɛ girin ne nɔfɛ donc a ko in ka ɲi ten mais o de y'a to n b'a f'i ye Jawara tuma bɛɛ Ala kana an fili an yɛrɛ ma donc a ka duwawu k'an ye ko in kana yɛlɛ an kunkolo fɛ merci beaucoup Kulubali i ka teli